Sirifula filɛbagaw an b'a fo ka walima dɔn kari o kari Sɛbɛnfanto mana don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛba kɔnɔ bi su na an ye welewele bila maaba 4 ma o maaba naani jɔn don kunnafonidila ɲɛmɔgɔba don donc maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Sanba Kulubali ye Sanba Kulubali Amatel o président don ale b'an bolokɔrɔ yan maa filanan o ye jɔn ye o ye Banjugu Dante Urteli ani Maison la Presse o ɲɛmɔgɔba don o fana b'an bolo maa sabanan o ye Modibo Fofana ye an b'a fɔ ma ko président presse en ligne donc Appel Mali ale fana b'an bolokɔrɔ maa naaninan o ye Ba Sidiki Touré président de la CEP donc o fana b'an bolokɔrɔ yan donc bi su na an y'olu de wele o bɛna kuma kunnafoni yɛrɛ a taabolo kɔlɔlɔ ni fɛn b'a kɔnɔ o bɛna a walawala k'a ɲɛfɔ maliyɛn bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na monsieur Sanba Kulubali an b'a daminɛ e la i ni su folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sirifula filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ok, merci beaucoup Anbanichou. Beaucoup les ambi fo ki barkada ki walmando. Sirifula TV filɛbagaw cɛ ni muso an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barkada ka Sirifula TV mɔgɔ min kɛra sababu ye k'a sigi n'o ye Asid Sherif Ousmane Maran Aïdara ye a n'a ka denbaya bɛɛ an b'u bɛɛ fo ni ka Sirifula TV baarakɛla bɛɛ an bɛ bɛɛ fo aw ka baarako ɲuman na hakɛto b'a kan sala rasul. Merci monsieur Banjugu Dante voilà donc folikan jumɛn b'o k'a lase Sirifula filɛbagaw ma. Alhamdulilahi rabil alamina n'an bɛ foli kɛ an bɛ an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ télé ɲɛmɔgɔyaso fo télé baarakɛlaw ko bɛɛ lajɛlen fo a kan ka minnu ye danaya da an kan k'an bila u ka ɲɛmɔgɔya la n'o ye radio baarakɛlaw ye n'o ye télé baarakɛlaw ye n'o ye sɛbɛnnikɛlaw ye mɔgɔ n'i b'i kunnafonidi la min b'a sɛbɛn min b'a fɔ min b'i jata min yɛrɛ b'i bɔlɔlɔ sira kan an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni waati in na. Ok merci Modibo Fofana. folikan jumɛn b'o k'a lase Sirifula fɛ. Ok Dawuda i ni su an bɛ téléspectateur bɛɛ fo Sirifula la n bɛ n kɔrɔ yɛrɛ fo n'o ye Ba Sidiki ni Banjugu ye ani Sanba an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni débat in kuncɛ hɛrɛ la. Merci beaucoup. Okay. Ba Sidiki Touré. Oui. Voilà, ASEF. Oui. Folikan jumɛn b'o k'a lase Sirifula filɛbagaw ma. D'accord, an bɛ Sirifula lamɛn lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali ani Mali kɔkan surtout an b'a ye k'a fɔ télé in lajɛlen don kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔkanna la ka sababu kɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ yen k'an wele ka na débat la ka tila k'a fɔ ko débat ka kɛ bamanankan de la pour que bɛɛ lajɛlen k'i ka ta sɔrɔ a la je crois bien que a kan ka continuer ten vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka débat kuncɛ ko ɲuman na. Merci. Merci beaucoup i ni ce donc maa ɲina filɛbagaw bɛɛ faamuyali sɔrɔ mais Sanba sani an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ Sanba Kulubali président Amatel yɛrɛ mun yɛrɛ don mais a nana cogo di de. Ok, Bukele an b'i fo k'i barikada effectivement Amatel o y'a surman tɔgɔ ye ni i ko k'i b'a walawala a bɛ fɔ ko association malienne de télévision libre n'o ye télévision privée farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi Mali kɔnɔna na donc a jɛkulu ni a nana waati min ni jamana ye jɛkulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ ma ko HAC autorité de la communication pour que ka se ka Mali kunnafoni di ka se ka a bila sariyaw kɔnɔna na donc Amatel créeli hakilina nana o cogoya de la sabula o y'a sɔrɔ déjà télévision dɔw tun bɛ yen nɔ nka autorisation tɛ u bolo jamana kɔnɔ donc u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu sigi pour que ka se ni jamana ye jɛkulu min sigi n'a bɛ fɔ ma ko HAC n'u ye appel lancé u ka se ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan ka se k'i bila sariya kɔnɔ donc association nin sigira san 2016 le 9 septembre 2016 an y'an ka récépissé sɔrɔ gouvernorat kɔnɔna. Merci beaucoup. Ok. Monsieur Banjugu, donc Urtel, sama b'a dɔn mais mɔgɔ min b'an filɛ o b'a la dan b'a fɛ k'a dɔn sisan Urtel a sigira kun yɛrɛ jumɛn de kan k'ale ye jumɛn ye. Urtel n'i ye a jateminɛ tɔnkɔrɔba de don sabu tɔn fɔlɔfɔlɔ min ni Mali radio privée ye a sigi a fɔra o de ma ko Union des radios diffusion et télévision libre du Mali kabiri radio so ti tanbɔ fo kana radio CC 500 ɲɔgɔnna ma bi mais minnu ye tɔn in sigi mɔgɔ hakilimaw don parce que depuis 1995 tɔn y'a ka récépissé sɔrɔ mais u y'a fɔ ko Union des radios diffusion et télévision libre du Mali parce que 95 o y'a sɔrɔ en réalité téléco autorisation ko ma daminɛ mais u ye télé ɲɛbila baaraw kɛ mais Urtel ye tɔn ye min bi jamana sariyaw bonya
sabu i kɛra teleso ye o i kɛra arajoso ye n'i nana k'i bɛ don urtel la ni jamana ka lakodɔn sɛbɛn t'i bolo an tɛ sɔn i ka don a la f'a ka sɔrɔ papier b'i bolo maintenant ala y'a kɛ san laban tɛmɛnenw na ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo kuraw ye mɔgɔw ye minɛnw san ka na teleso kuraw dayɛlɛ teleso ninnu wulila ka na ko komi nin ye union des radios et télévisions ye anw nana an bɛna don tɔn in na an ko ayi a y'a to papier ka sɔrɔ aw la ni papier ma sɔrɔ aw la an tɛ se ka aw don tɔn na sinon a bɛ kɛ jamana sariya sɔsɔli waleya ye mais bonyana hakilimaya la intelligemment an jɛra ka association dilan papier bɛ association na pour que télé ninnu ka ko bɛ se ka dilan o kɔnɔna na mais o y'a sɔrɔ jamana ye a yɛrɛ ka sariyaw taabolo jateminɛ ko téléso 2 bɛ yen ko sɛbɛn dɔ delila ka di olu ma k'o bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye olu ka baara kɛ o ye LTV ye n'o ye Alimami Samori Ture ka téléso ye ni ale yɛrɛ kɛra URTEL président fɔlɔ ye ani Africable Télévision donc nin de ye URTEL ye donc bi téléso b'u yɛrɛ ye a la arajosow b'u yɛrɛ ye a la sabu an bɛ jɛ an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de ye URTEL ye Union des radios diffusion et télévision libre du Mali i ko a sigira min kama a sigikun ye walasa ka arajow ka intérêt défend ani ka kɛ kumaɲɔgɔnya ye Mali arajosow ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali arajosow ni an baarakɛɲɔgɔn n'o ye partenaire technique et financier ye URTEL jɔyɔrɔba filɛ d'accord an bɛna sigi ka na donc dɔɔni Modibo Fofana dɔw ɲininkali kelen comme bi a fana appel la presse en ligne voilà donc a tɔ a problème a sigira kun jumɛn la ok bon appel Mali ye ale tɔgɔ association des professionnels de la presse en ligne au Mali an y'a initiative ta 2014 mais an y'a inspiré Sénégal ta kan parce que Sénégal fana appel Sénégal bɛ yen nɔ o da to ala y'a inspiré olu ka texte bɛɛ kan bon comme bɔlɔlɔ ko ye fɛn kura don internet nana à peu près 100 ans ɲɔgɔn kɔnɔna na tan presse en ligne kun tɛ yen mais portable de kun bɛ yen c'est à dire site dɔw kun bɛ yen u kun bɛ journaux ta ka fara ɲɔgɔn kan ni presse écrite ye mun kɛ u b'o reprise kɛ mais à partir de 2008 an y'a ye presse en ligne dɔw nana an t'a tɔgɔ fɔ sinon an bɛ publicité kɛ ka journalistes yɛrɛ engagé a fɔ minnu ma ko reporter web k'u bila terrain kan olu commencera ka na dɔɔni dɔɔni bon an minnu bɛ baara k'a kɔnɔ an ko bon est ce que an t'a essayer ka nin secteur organiser dɔɔni parce que comme sariya t'a kɔnɔ parce que loi bɛ dilan tuma min presse en ligne kun tɛ yen a ma presse en ligne ta en compte mais an minnu bɛ baara kɛ an kan ka baara kɛ sariya kɔnɔ c'est à dire il y a pas une loi mais nous on doit travailler dans la légalité o da to an ye association in sigi mais n'a sigira i bɛ taga NIFU ɲini numéro d'identification fiscale pour que au moins i ka impôt sara i kan ka yɔrɔ dɔn o de nana ni nin initiative ye pour que an ka se ka entreprise de presse en ligne k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi bi in na an bɛ taa 43 presse en ligne mais demande min bɛ yen a bɛ demande 17 bɔ minnu bɛ fɛ ka don a la mais comme i tɛ se ka girin ka don a la parce que bɔlɔlɔ kɛra fɛn ye bi bi in na bɛɛ kɛra journaliste ye wa bɛɛ bɛ se kuma na surtout an bɛ jamana min kɔnɔ a fɔ mun ma ko un pays d'oralité kuma ka nɔgɔ mɔgɔw ma kosɛbɛ bon anw ye sariya caman bɛ yen pour que i ka don an ka tɔn na an b'a fɔ k'i k'o bonya n'i y'o bonya i bɛ sɔrɔ ka don tɔn na mais a sigikun ye mun ye brièvement m'o yɔrɔ fɔ c'est pour que ka cadre d'échange dɔ créer an ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a fɔ fɛn cɛ il faut que a ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ to ka échanger filanan ka an ka entreprise ninnu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min et puis ka to ka a lajɛ an bɛ se ka modération don baara in na cogo min pour que au moins mɔgɔw k'u taabolo dɔn parce que n'a fɔra ko bɔlɔlɔ ale ko ka misɛn kosɛbɛ détails caman b'a kɔnɔ et puis sabanan ye mun ye an y'a ɲini fɛnɛ parce que an bɛ jamana min kɔnɔ crise de b'a kɔnɔ et c'est pas un pays normal an ko bon an minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ la parce que frontière tɛ bɔlɔlɔ information na il faut que an ka jamana in dɛmɛ fɛn fɛn n'a fɔ a ma ko cohésion sociale fɛn fɛn ye bɛn an ka o prioriser an ka bɔlɔlɔw sanfɛ bon o tɛ se ka kɛ n'i tɛ professionnel ye voilà an créé kun de ye nin ye. ok merci beaucoup Basiriki n hakili la k'a fɔ n'i ko presse écrite fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ dɔ bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna komi n ye ɲininkali min kɛ zama. effectivement i b'a fɔ Banjugu ni Modibo bɔra k'a fɔ cogo min na u bɔra k'u ka tɔn
présenté k'a fɔ fɛn min don bon maintenant anw ta ye presse écrite de presse écrite n'i y'o fɔ o ye journal papier de n'ale ta ye ligne ye anw ta ye journal papier mun bɛ kalan o de don mais an ka tɔn in ye tɔnkɔrɔba de parce que tɔn in créera depuis 1992 depuis anw dɔw yɛrɛ bɛ école la par les Sadou Abdoulaye Yatara, les Mahaman Hamé Sissé, et puis les Tchegoum Boubé, les Yoro Diallo, Tchaman quoi, hein, mais un journaliste Koroba Tchaman, avec Tassibla et Kassouma Ninkenenka, Mounou Gerasawi Ka Faranyonga, Katon créé. En tout cas, mission Bélébélé Flade, Konin Bé Ombolo. A Folo, oye, Kadon Kafo, Punafoni di Ko Kachan. Kuma caman a pièges ka bon journalistes bɛ minɛ kuma caman ka t'u datugu u bɛ bagabaga fɛn caman bɛ ta k'u sɛgɛrɛ à chaque fois que n'o waleyaw nana anw bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ bloc kelen ye pour que ka se ka o défend n'an b'o wele ko liberté de presse vraiment ni dankari koro la kɔni an bɛ wuli k'an jɔ pour que o ko ninnu bɛ fɛn maintenant filanan ye jumɛn ye c'est que tɔn o tɔn n'i y'a créé i b'a créé tɔndenw ka intérêt de kama donc an bɛ tɔndenw fɛnɛ ka intérêt défend fan bɛɛ partenaires financiers bara an b'aw défend fɛnɛ ni gouvernement cɛla donc anw ka tɔn yɛrɛ sigi kunba ye nin ye maintenant a daminɛra ni journaux minnu ye a tun tɛ tɛmɛ journaux 10 kan mais bi an bɛ journaux 245 la demande 49 o bilalen b'an bolo minnu bɛ fɛ ka adhérer ka fara mɔgɔ 200 ni journaux 245 in kan. Bon donc sisan Samba an bɛ sigi ka na parce que nin kɔrɔfɔ nin bɛɛ faamula mais an b'a ye k'a fɔ bɛɛ b'a fɔ ko ko la presse malienne ko 4e pouvoir. Donc olu bɛ mɔgɔ naani fanga bɛ mun na mais an y'a ye k'a fɔ a ka association a gɛlɛya caman b'a kɔnɔ mais mun de bɛ na ni nin ye bɛnbaliyaw bɛ mun don. An bɛ fɔ Bokele bi association télévision ka hukumu kɔnɔ gɛlɛya tɛ yen gɛlɛya foyi tɛ télévision privée ka association kɔnɔna na sabula komi n y'a fɔ cogo min a créera en 2016 a président fɔlɔ o ye Mamadou Aïdara ye. Donc ale ka mandat dafara san 3 kɔnɔ an kɔni ma se ka assemblée kɛ ka bɛn mandat bantɔ la mais le 20 février 2016 le 20 février 2021 an ye assemblée kɛ ka bureau kura sigi donc ale ko a sɛgɛnna si sera yɔrɔ dɔ la a bɛ fɛ k'i lafiɲɛ donc jama jɛra ka danaya ta k'a di ne ma. Donc o hukumu kɔnɔna na association ni an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ dɔrɔn o ye télévision yɛrɛ de façon générale parce que télévision dayɛlɛli an bɛ se k'a fɔ ko nɔgɔmani tɛ parce que a tɛ dayɛlɛ i n'a fɔ i bɛ fɛ k'i ka entreprise dayɛlɛ cogoya min na télévision dayɛlɛli fɔlɔ komi n y'a fɔ cogo min jamana ye kulu min sigi ale de bɛ appel lancer k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ an bɛna nin télévision hakɛ dayɛlɛ donc o bɔlen kɔfɛ mɔgɔw bɛ na ka na sɛbɛn san parce que a bɛ san de a tɛ di fu donc minnu bɛ fɛ ka télévision commercial dayɛlɛ olu ka sɛbɛn o ye 260 ye minnu bɛ fɛ ka télévision non commercial dayɛlɛ olu ta ye 220 ye donc n'a y'a san waati min délai bɛ aw bolo pour que aw ka se ka sɛbɛn minnu bɛ di aw ma a ka se ka o kɔnɔfɛnw ɲini pour que kana se k'a déposer o fana bɛɛ kɔfɛ i bɛna ye minnu ka sɛbɛn ka ɲi agrément bɛ di olu ma a bɛ f'o ma ko autorisation. Autorisation n'a dir'i ma baara de wulila parce que télévision an b'a faamu cogo min ani ni donna kɔnɔ min don i bɛna ye k'a fɔ kelen tɛ parce que télévision ka girin kojugu télévision bɛ nafolo de demander a bɛ moyen de demander moyen min don minɛnw b'a la moyen min don ka se ka société yɛrɛ sigi ka mɔgɔw recruter donc o fana bɛ a kɔnɔna na donc n'i ye jateminɛ kɛ ka Mali yɛrɛ kunnafoni ko jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ a kɔnɔna na parce que télévision nana kɛra fɛn kura de ye dɔɔni an bolo parce que jamana ta bɔlen kɔfɛ komi président y'a fɔ cogoya min na i bɛna ye fila de tun bɛ LTV ani Africable télévision kuma ca tɛ mais mɔgɔw donnen a la i bɛna ye k'a fɔ activité ou mana kɛ parce que anw ka baaraw lielen bɛ mɔgɔw de la ni cérémonie ma kɛ anw tɛ se ka fonctionner bon fonctionnement kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ baaraw bɛ kɛ waati dɔw ka ɲina hali télévision kɔ bon ani mɔgɔw b'a faamu fɛnɛ information ani communication i bɛna ye Mali la o fɛnɛ ye fɛn dɔ de min fɛnɛ a ma faamu dɔɔni anw yɛrɛ fɛ a ma faamu dɔɔni mɔgɔ caman fɛ donc mɔgɔw bolo ja bɛna ta de k'a bɔ ten
bon mais n'i y'o kɛ i bɛ courant de sara i bɛ ji de sara i bɛ mɔgɔw de sara i bɛ impôt de sara télévision fɛnɛ n'i ye ja ta mɔgɔ dɔ de bɛ yen min b'a diffuser a bɛ f'o ma ko diffuseur i b'o fɛnɛ sara kalo la de kalo kalo i b'o tigi sara million de fɛnɛ don donc i bɛna ye an bɛ se k'olu de jate gɛlɛya fɛ n'o tɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya tɛ yen. D'accord. Voilà, ok monsieur Dante donc comme i yɛrɛ ta ye association kɔrɔba ye donc mais sisan gɛlɛya mun b'a ka fɛn na mais ne tun b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ ɲininka Sanba ko Amatel mais ne b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ munna Amatel se ka fara aw kan fo k'a ka kɛ jɛkuluba dɔ ye ɲɔgɔn kan. Beaucoup de sani nga o kuma jaabi a ka di n ye fɔlɔ ni n kumana yan ne ma kuma maison de la presse tɔgɔ la baara in ma dafa ne sera yan n ye Urtel président ye Urtel de sababuya la n sera maison de la presse la n'an sigira plateau de télévision kan f'an k'a fɔ maison de la presse ye mun ye sabu ale de soba ye ne ni ninnu fɛn fɛn filɛ tabali kelen na bɛɛ bi presse domaine dɔ de kɔnɔ i n'a fɔ n yɛrɛ ta ye presse en ligne, presse écrite, audiovisuelle, ani journalistes ka tɔnw fana bɛ yen ani association musow ka tɔnw bɛ yen donc n'a fɔra ko bɛɛ ka to i damana fɛn bɛɛ bɛ kunnafoni baara kɛ n'a tɛ ɲɔgɔn kalama a cɛ man ɲi donc tɔn ninnu kelen kelen ninnu ye dudenw de ye duba min sigira ka tɔn kumabaw ko o kɔnɔna na a bɛ fɔ o de ma ko maison de la presse o maison de la presse ala y'a kɛ ka kɛɲɛ ni baarakɛ ɲɔgɔn ka jɛmɔgɔ danaya ye ne de bilala o ɲɛmɔgɔya la bi donc tɔn fɛn fɛn bɛ olu bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ o tɔnba in de kɔnɔna na donc n'an bɛ kuma an bɛ bonya segin ka bonya di bonyatigi ma o ye maison de la presse jɔyɔrɔ ye maintenant ka se gɛlɛya kuma ma n'i ye Mali arajosow ni telesow jateminɛ gɛlɛya minnu b'a la gɛlɛya damadɔ don a gɛlɛya fɔlɔ dɔ bɛ yen o ye an bi jamana yɛrɛ min kɔnɔ marché publicitaire ka dɔgɔ mɔgɔw bi teleso ni arajoso sigi waati min na u ti étude kɛ k'a jate minɛ k'a ye k'a fɔ yali ni nin arajoso ye ou bien ni nin teleso in sigira yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a yɛrɛ balo wa yɛrɛ balo kɔrɔ ye di arajo bi so min kɔnɔ o sara a telefɔni sara a kuran sara a maa sara yali arajo bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ minɛn dun n'i y'a san a bɛ kɔrɔ de f'i k'i janto a la n'i dun nana baara daminɛ jamana nɔyɔrɔ de bɛ yen kan k'o de bɔ k'o bɛɛ lajɛlen di donc ça veut dire que an bi espace min kɔnɔ a économie ka dɔgɔ an ka can sɔrɔ in ma o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya filanan dɔ ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ baara bɛ évoluer kojugu minɛn dɔ b'i bolo bi sini i b'a sɔrɔ a dépassera o ye défi technologique ye minɛnko gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ gɛlɛya dɔ fana ye baara ɲɛdɔn ye sabu an ka jamana in mɛnna kunnafoni di kalanso kuntiyan mɔgɔ fɔlɔ minnu kɛra kunnafoni dilaw ye olu ye minnu ye baara wɛrɛw kɛ min tɛ kunnafoni di ye a kɛra école karamɔgɔ ye a kɛra avocat ye a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye mais ka kɛ n'i ka dɔnta ye i bɛna kuma radio la et finalement i bɛ kunnafoni di baara dege ka kɛ kunnafoni dila ye mais sisan caman nana kana don a la ka sɔrɔ formation de base in yɛrɛ fana ma sɔrɔ kalan niveau tiɲɛna niveau min formation de base ma ɲɛ e nana kana bila fɛn kunna k'i ka fɛn fɔ i tɛ min ɲɛdɔn donc finalement o ni démocratie ko fana nana kana walankata niveau sugu dɔ la a yɛrɛ sagokɛ cayara donc finalement baara ɲɛdɔn ko fana o fana ye gɛlɛya dɔ ye donc ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bi jamana min fana kɔnɔ politiki ɲɛnama t'a bolo min b'a to a b'i janto k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni di kan ka dɛmɛ i n'a fɔ i bɛ secteur tɔw dɛmɛ cogo min na pour que jamanaden ka bɔ dibi la faamuyali ka kɛ kunnafoni di kɛmɛ bolo kɔfɛ fɛn ye k'a to yen ka kunnafonidilaw to u damana finalement liberté baden kɔni dilen don mais en réalité u b'a ɲini ka liberté in contrôler ka fantanya kolokolo milieu in kɔnɔna na ka gɛlɛya kolokolo a kɔnɔ ka gɛrɛndɛ sigi mɔgɔw da la ka sɔrɔ a ma kɛ ni bugɔli ye a ma kɛ ni tili ye hali a dɔw ma kɛ ni kasoladon ye mais en réalité dumuni mana tigɛ i la a b'i bila ka ko caman kɛ mais dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko n'i y'a ye fana ko a bɛ même ça parce que a yɛrɛ damaniw cɛ bɛn t'an ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn o b'a fɛ parce que tant que n'o y'a dɔn i b'a dɔn fara-faraliw ka ca don o don a ka côté la. Bokele min i surprend bɛnbaliya min ni mɔgɔw bɛ a kuma fɔ mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ du kɔnɔ sugu la ka mankan wuli ka fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn ko bɛ senna yɛrɛ
mais ni kunnafoni dilaw ko ci jogi hali ni ko ɲɛnama tɛ ni mɔgɔ fila ka ko de don a bɛ ampleur ta a man ka se yɔrɔ min na tɔn ɲɛnama tɛ Mali kɔnɔ bi mankan bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ tɔn ɲɛnama tɛ Mali kɔnɔ bi mankan bɛ min kɔnɔna na i y'a faamu n fana bɛ wele komi kunnafoni dilaw ka tɔn na ala y'a kɛ kuma sɔrɔ yɔrɔ dɔw cayara n'o ye a Facebook sira ye niso ma diya maa min ma diya n b'o wele n bɛ dɔ fɔ o ma n b'o neni ani mankan bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ non parce que minnu bi mankan ci ani minnu bi mɔgɔw dɔgɔya n'a sɛbɛnna a bɛ ye a bɛ commenter finalement mɔgɔw b'a miiri ka kɛ i n'a fɔ problème de bɛ yen n'o tɛ mankan foyi tɛ Mali kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ mais mɔgɔ kelen-kelennin dɔw bɛ yen u ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na u n'u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na u tɛ maa to u t'u yɛrɛ to mais k'a miiri k'a fɔ ko mankan wɛrɛ de bɛ yen non la preuve c'est quoi élection ninnu fɛn o fɛn kɛra mɔgɔw sigira sans problème maison de la presse min sigira gouvernement structure ani privé an sigira la élection ma k'a la unanimité de kɛra bɛn tɛmɛnen b'o kan ni mankan bɛ yen est ce que Mali kunnafonidilaw ka tɔnba min bɛ yen o sigitɔ la a tɔn caman sigilen taara ɲɛnabɔ tribunal de la o mais anw ta sigira tɛgɛ ti ɲɔgɔn tɛgɛ ni ɲɔgɔn faamuya de kɔnɔ bɛɛ wuli ka tigɛ sira fɛ bɛn kɛra o de kan donc je pense que ni mankan donna kunnafoni sɛbɛnnikɛla min b'a cari ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw b'a seyɔrɔ la a man ka se yɔrɔ dɔ la donc je crois que souvent mɔgɔw bɛ fɛn dɔw fana ye min t'a dɔ ye sabu radio ka ca mɔgɔ dɔw ka problème personnel querelle de personne u bɛ taa ɲɔgɔn talon radio so sanfɛla la ou bien ni sɛbɛn ninnu komi mɔgɔw tɛ bɔ sɛbɛn ta kalama kosɛbɛ mɔgɔ caman t'a kalan mais sisan Facebook sira ninnu kan an ka culture oralité i n'a fɔ n dɔgɔnin y'a fɔ cogo min na donc ni a nana se radio sow bɛ ɲɔgɔn na ou bien karisa bi yan o tun ye fɛn ye an kun famana min ma dɔɔnin mais kɔsa in na a suguya dɔw wulila ka na mais min f'i ye a caman bɛ an t'a kalama n'an bɔra min kalama min kan ka fɔ a fɔ yɔrɔ n'a fɔ tuma na an b'a kalama mais malheureusement radio kuma ye fɛn dɔ ye i hakili la ko mɔgɔ min y'a mɛn o m'a mɛn i hakili la ko min y'a mɛn o de m'a mɛn donc ni mɔgɔ y'a mɛn ko radio so ninnu bɛ ɲɔgɔn na donna ta a bɔra ta radio ye 400 ni kɔ ye Bamako yɛrɛ alentour la n'i y'a jateminɛ min bɛ a bɛ se 100 ma bon e b'i ka bureau kɔnɔ i bɛ téléw lajɛ i b'i téléphone ta i bɛ réunion kɛ radio fila bɛ mankan na ni maa ma ɲɛ k'a f'i ye i t'a mɛn koyi hali n'a fɔra i ɲɛna fana i janto a la parce que radio la kuma gɛlɛya yɔrɔ ye min ye n'i ye kuma mɛn radio la a bɛ se ka bɛn i ma mais n'a lakalela i ye n'i m'a ɲini k'a ɲɛdɔn sani k'i da don a la kuma in fɔra fɔ cogo min na a bɛ girin k'i funden ten donc o ye ko in yɔrɔ dɔ ye mais urtel la o ko in ka dɔgɔ dɔɔnin an ka mankan n'an ka gɛlɛya bɛna Bamakɔ yan fan in de fɛ munna n'i taara région kɔnɔnaw la coordinateur régional de b'an bolo n'a wulila dɔrɔn coordinateur bɛ yen bɛɛ b'a dɔn n'i taara service kɔnɔ point focal bɛ yen mais Bamako ni Kati don bɛ ɲɔgɔn na bon Bamako min ni Kati don de don ɲɔgɔn na Bamako dan ye yɔrɔ jumɛn ye radio dɔw bi sɔrɔ Bamako dafɛ dugu ninnu na ni Bamako quartier périphérique ninnu na u bɛ dugu minɛ k'a kalaya ŋama haraman t'a kalama an m'a mɛn a ma fɔ an ye maintenant mɔgɔw mana wuli u b'a fɔ ninnu y'a don ta ninnu y'a bɔ ta n'i bɔra kalama don min na i tɛna se k'a sigi kumakɔrɔ minnu fɔra k'i b'a bɛɛ lamɛn mais minnu bɛ radio so ninnu lamɛn olu hakili la k'olu bɛna ka radio in lamɛn waatinin min na ko diɲɛ kɔnɔ radio foyi tɛ ni radio filanin de tɛ k'a sɔrɔ maa bɛ yen o t'a dɔn min yɛrɛ kɛra d'accord donc o de ye nin yɔrɔ ye mais u radio mana dugu minɛ k'a kalaya u kɛrɛfɛ mɔgɔw tɔɔrɔ a lamɛnbagaw tɔɔrɔlen don mais en réalité ni an bɔra kalama k'a fɔ ko nin dɔw bɛ yen an b'a lajɛ mais instrument bi haki bolo min bɛ enregistrement kɛ mais o ye Bamako dugu kɔnɔ radio bɛɛ t'a la Mali radio bɛɛ t'a la dɛ Bamako radio damadɔni de talen don diɲɛ kuma o kuma ni ko o ko bɛ kɛ o bɛɛ enregistrelen don mais olu kɔfɛ tɔ minnu bɛ yen fiɲɛ suuru de don mɔgɔw t'a mɛn a lamɛnbagaw de b'a mɛn donc n'an bɔra min kalama an kan ka min fɔ a la an b'a fɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ bɔ tuma dɔ la ka kuma juguw fɔ a ma a bi an t'a ka baara dɔn mais i tɛ min kalama i b'i da don o la cogo di voilà d'accord Modibo kuma fanba bɛɛ bɛna taa aw de kan parce que maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ ka fɔ bɔlɔ komi fɛn bɛɛ n b'a fɛ parce que bɛɛ sigilen bɛ comme Badi b'a fɔ cogo min na n t'a si dɔn a bɛɛ tɛ fan fɛ wallahi bon essayer ka versement ok merci beaucoup exactement presque problème caman bɛ yen a bɛ an ka niveau la sisan surtout kunnafonidi bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ mais ne fɛ ka précision di mɔgɔw ma hali an b'a fɔ bɔlɔlɔ tɛ internet yɛrɛ fɔ internet t'an ka kan ye quoi mais an ye fɛn dɔ de kɛ ka bɛn a la o de to ne b'a préféré ma fɔ internet kunnafoni min bɛ di net kan sisan internet nana ka kuma di bɛɛ ma mais a dabɔra a kama parce que n'a fɔra réseaux sociaux
il y a des réseaux sociaux généraux. Au lieu de Facebook, Twitter, Instagram. Mais WhatsApp est application, mais concerne les réseaux sociaux. Bon, nous, nana, d'abord, on a fait un mais si ça a kuma di bema bon on y croyait la doni ni to jamano ta on y croyait les réseaux sociaux ni mouvement mon be gake o gela ba on kan surtout on y on a colonne vertébrale de do to kana on a information bebe passer à l'effet bon ni professionnel ou be netika ni mo wore be munu fene be kuna fundi mais ou te journaliste amna ni problème ko rato bibina amaye dérapage kabo et les netika et dérive kachan et orato en wayrola anya iseka organiser jini professionnel jinte professionnel orato les mots professionnels est très important da frage mendo basirige presse sécurité ni radio au lieu de bikana binati sans faire dans fra foi tout nyakonche c'est les mêmes journalistes aujourd'hui qui viennent sur les net parce que les médias c'est quoi? C'est des professionnels qui sont dans les médias. Les médias sont composés de la radio, de la télévision, presse écrite, cinéma et Internet. Mais Internet n'est pas un réseau social. Il faut qu'on fasse bon, ce sont les mêmes professionnels qui sont venus sur le net, qui respectent les mêmes techniques déontologie. Ou bado ka faut qu'on a fini mukanga bo, qu'on a fini mangatega bo. Moi, mes journalistes à Kalange. En Chamambe, Banjou ya fo, en a presse ama ogolke. Mais en chance sur la former et rédaction kono. Olumni nyamo yankala. Et a faut faire les fondamentaux du journalisme ou yankalana. Oda to journaliste badon ni kuna foni akanga publier. Mais ni kuna foni amangata ga publier. Mais ni traité journaliste de bodo. Mais journaliste badon ni kuna foni publier mais doka duchi. Mais jamana flabla nyona. Mais donc à Froussa, mais chef la blagnona. Ou bien professionnel de de bodo. Mais moi, mon bien nate pour la fondi. Allez, vous voulez mon affaire. Buzz, audience, surtout bébé audience de nos faits. Bon, aux difficultés, on va envoyer là. Influenceur ou bien, activiste ou bien, doit être Facebooker ou bien. Mais Malila a mélangé là. C'est vrai, c'est valorisant. On va titrer parce que journaliste a kadabé. Mais les jamana to lajé influenceurs te sont avec journalistes parce que audience ga bon journaliste a la journaliste parce que lui il est influenceur mais jamais où il réclame que journaliste la même chose que activiste il y a Balai citoyen au Burkina il y a Yanamar au Sénégal mais jamais où tu journaliste à titre d'ouma mais Mali là on y a benyarami la même chose que les Facebookers Facebook chacun peut créer moi c'est déjà à peu près 9 pages Facebook. Moi, qui n'aime pas Facebook, page tant créé, mais il va créer pour que Kika cite des contenus valorisés. Maintenant, au Facebook, il y a des journalistes qui ont fait des journalistes exactement d'où audience kabo. Au lieu de audience kabo, ni journalistes qui ou quand vous conformez à la saria là, mais automatiquement vous serez des journalistes. En bout des exigences qui appellent Mali là. Raison pour laquelle 2019 cybercriminalité loi appliquera fait Facebook en yabe wele aina anga kumanya wani parce que dans le secteur la loi ti mais loi munana na ma koloshi na ma tableau do chamamta kasula ya expliquer maintenant appel d'aile lendo oye munu be fait ka ke journaliste ni anga critère ayi mo nani nana kofe an yu former fu yu ka rédaction ke mais aya dobi ou lui te faire passer un système fait parce que boulot en condition c'est trop exigeant d'après Amadou Ampateba et ils sont déjà des bouteilles pleines au lieu de starwi au lieu de c'est kala ok mais automatiquement tu sais que pour la fondi là parce que c'est là où le boss selon là donc à ta smartphone ni télé 125 000 qui s'y Québec pour la fondi alors que doit y a 100 ans doit école de journalisme qui ou des problèmes b en aéro là était green kana mais ambi iblasira ambi formé dondoni pour que quelqu'un journaliste parce que bara la bokele on a fini là on a bara une précarité bien
mais ne fa ko i bɛ baara o baara la a bonya quoi n'i m'a bonya mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a bonya bon an ka domaine na aujourd'hui il faut qu'on fasse tout pour que journaliste am se ka à protéger i n'a fɔ ordre de pharmacie bɛ cogo min notaire bɛ cogo min mais n'a y'a kɛ cogo dɔ la en laban an bɛɛ bɛna décourager a la parce que finalement 20 millions de Maliens am na sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ journaliste ye parce que page Facebook d'abord o de kama mais ni information partagée ni mɔgɔw cɛ bibi na tubabu ye réseaux sociaux créés c'est juste pour créer des nouveaux activistes virtuels parce que y'a ye société civile minnu bɛ yen u tɛ baara kɛ mais activistes minnu bɛ réseaux sociaux kan u bɛ se ka fanga sɛgɛn c'est pour affaiblir souvent les gouvernements bon ni b'o taabolo dɔn il faut faire extrêmement attention n'o tɛ a b'aw ka baara tiɲɛ a bolo quoi. D'accord. Basiriki an bɛ o ɲininkali kelen an b'o tun bɛ la komi e fana ye presse écrite ye souvent an b'a ye ninnu nana cogo min na nin o b'a la ka fɔlɔ la a tun bɛ marché a bolo m'a ye dɔrɔn sisan o nana ka na a tunu yala voilà. Bon u nana ka na an tunu mais u nana ka na an nabɔ fɛnɛ parce que an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Mali yɛrɛ la an ye jateminɛ min yɛrɛ kɛ mɔgɔ min b'i sigi ka papier journal kalan mɔgɔ miliyɔn 20 na a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2000 kan journal papier tabaga bi k'a fɔ k'u b'u sigi ka journal papier kalan maliyɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2000 kan o mɔgɔ 2000 fɛnɛ la mɔgɔ 1500 olu b'o intéressé journaux ba ninnu de la n'an b'olu wele ko quotidien ba ninnu olu b'olu de ta k'o kalan maintenant a tɔ 500 o kɔni o bɛ partager journaux tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'olu wele hebdomadaire ni bi hebdo ni ɲɔgɔn cɛ donc comme u y'a fɔ cogo min na an ka jamana in mɔgɔw bɛ ba don kuma de la kosɛbɛ ka tɛmɛ journal kalan kan bon maintenant réseaux sociaux b'an arranger sira dɔw kan parce que n'an ye fɛn min bɔ olu bɛ tila k'o kelen de reproduire o sanfɛla la bɔlɔlɔ kan na la maintenant mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ to munumunu ni fɛnw na bɔlɔlɔ kan u b'a dɔn k'a fɔ bon vraiment nin journal ye nin sɛbɛn nin wagati la i jɔ an ka taa intéressé a la dɔw bɛ taa journal papier ɲini k'a san o bɛ kɛ tɔnɔ ye k'a san anw yɛrɛ ma donc on peut dire que an bɛ ɲɔgɔn compléter de a bɛɛ tɛ i b'a fɔ u nana ka n'an dun parce que a mana kɛ cogo o cogo journal papier a fɛnɛ n'a ka histoire de bɛ ɲɔgɔn na o fɛnɛ ka di mɔgɔ dɔw ye minnu bɛ se ka sigi sanga ni wagati bɛɛ ka kalan n'a sɔrɔ o jama ka dɔgɔ Mali la bon gɛlɛya caman kɔni b'an kan parce que ni y'an ka gɛlɛya yɛrɛ jateminɛ a fɔlɔ yɛrɛ ye nombre de ye quoi journaux ka ca kojugu kalanbagaw ma o yɛrɛ fɛnɛ la loi min b'an régi n'o ye la loi de 2000 non la loi 2000 ouais, la loi 2000 046 là sur les délits de presse i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna la bon journal création bɛ komi ni mɔgɔ min wulila dɔrɔn ka taa procureur bara an bɛ fɛ ka journal créer quoi ka déclarer mais pour que ka se ka journal animé fo professionnels de k'a sɔrɔ minnu y'a kalan kɛ ou bien maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u ye école kumabaw kɛ et puis u ye wagati kɛ fɛnɛ u bɛ baara kɛ journaux kɔnɔna la pour que ka se ka baara kɛcogo yir'u donc an y'a ye k'a fɔ o côté kɔnɔna vraiment on a trop de difficultés maintenant parce que an b'a ye mɔgɔ minnu bɛ wuli ka taa journal ɲini k'a fɔ k'u b'a créer o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka na fɔ k'u b'a animer généralement an t'a dɔn a dɔw yɛrɛ bɔra fan kelen min na mais c'est la loi qui le dit c'est le procureur vraiment qui donne nka anw ka tɔn kɔnɔna la anw ye jateminɛ min kɛ ka wuli ka na k'a fɔ ye journal créé k'i bɛ fɛ ka adhérer directement vraiment an ye fu kɔni sur o la n'i nana n'i ka adhésion bila donc an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan commission dɔ de bɛ siéger k'a dɔn k'a fɔ ah bon vraiment journal créera nin tigi min fɛ a dɔnniya b'a la a bɛ se k'a baara kɛ mais n'an y'a ye k'a fɔ i tɛ se k'a baara kɛ an tɛ jaabi d'i ma mais n'an y'a ye k'a fɔ i bɛ se ka baara de kɛ wagati min na c'est en ce moment que an bɛ jaabi ɲɛnama bɔ k'a d'i ma pour que i bɛ se ka fara tɔndenw kan journaux bɛɛ bɛ dan Bamako fɛnɛ. D'accord, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen comme Banjugu ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ sigi c'est une bonne chose avec la télévision parce que ça m'a jira n'i b'a fɛ ka télévision fɛngɛ a tɛ taa ni musaka kɔ mais an b'a ye au niveau des radios bon ne bɛ baara la e bolo radio la 2 jours 3 jours n bɛ sin ka taa n bɛ taa radio dɔ créer n yɛrɛ donc maintenant sisan e ni ne an bɛ kɛ concurrence la yala voilà bon maintenant c'est comme le journal là i ka journal b'i bolo an b'a ye dugu mana jɛ kelen bɛ taa procureur fɛ ka taa journal dɔ fana créer i y'a faamu o ne fana bɛ yala voilà mɔgɔ si bɛ est ce que nin bɛɛ la ka ca est ce que défaut tɛ yɔrɔ fana. oui justement an y'o de fɔ c'est à dire an bɛ ka texte kura minnu kɛ sisan an bɛna yɛlɛma an y'a laɲini k'a fɔ yɛlɛmaw ka don o la bon ça c'est un projet. est ce que yɛlɛma bɛna se ka don a basiri. yɛlɛma
yɛlɛma bɛ don a la parce que ni sariya yɛlɛmara bɛɛ b'i conformer sariya de nɔfɛ donc o ye diyagoya ye quoi parce que ni yɛlɛma ma don a la ça veut dire que don kelen dɔrɔn an bɛ bali ka ye maliyɛn kelen journal kelen journaliste yɛrɛ tɛ dɛ maliyɛn kelen journal kelen ou bien maliyɛn kelen radio kelen voilà bon radio ta ye kuma wɛrɛ kɔni parce que déjà haki da b'o fɛn ninnu na olu ma nɔgɔn dɔɔni mais journaux la haki da t'o la o c'est le tribunal simplement c'est le procureur qui se lève un matin et puis donne à qui il veut a b'a bɔ dɔrɔn k'a fɔ ah bon vraiment n ye journal di man don kama an bɛ bɔ a kalama cogo jumɛn na funu nana n'a ye wagati min na mais on a vu que depuis un certain temps mɔgɔ kura min nalen don tribunal la communicatif la ale y'a jate minɛ k'a fɔ ah bon vraiment journaux tɛna se ka créer communicatif kɔnɔna ten communi voilà donc n'u nana dɔrɔn généralement ale bɛ enquêtew kɛ fo ka taa anw yɛrɛ sigilen ɲininka an ka tɔn kɔnɔna la karisa nana nin de yali a n'a ka kan bon an fana bɛ to k'an hakilina di hakilina il n'est pas obligé ka hakilinaw ta mais bon franchement c'est très important d'accord maintenant messagerie mena le ni bokele vraiment me fɛ k'a to i ka to n fana ka ntani de d'accord non il y a pas de an ka problème ye problème fanba min yɛrɛ b'a c'est que journaux bɛɛ bɛ dans Bamako de malheureusement donc maintenant an bɛ fɛ ka système de messagerie de kɛ pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se ka an ka journaux contenu sɔrɔ o mana kɛ fan o fan donc an kɛlen don k'o baara ninnu kɔni boloda mais an ka gɛlɛya fanba fana o ye bon an kumana formation kan yɔrɔ o tɛ journalisme dɔrɔn ye quoi maliyɛn yɛrɛ de vraiment il faut que maliyɛn ka former et puis an bɛɛ lajɛlen ka reformater fana c'est très très important hakilina ɲuman minnu bɛ yen olu ka se ka jigin et puis baara ka se ka dɔn i b'a fɔ a bɛ kan ka kɛ cogo min na maintenant journaux ka gɛlɛyaba dɔ fana environnement économique ye c'est bien i bɛ taa sɔrɔ sisan nɔ ministère dɔ la ni dɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ abonnement d'i ma alors que a man kan tɛ ka kɛ ten donc dans les pays développés n'i y'a ye k'a fɔ journaux sera ka bɔ nɔgɔ la kosɛbɛ généralement i bɛ taa sɔrɔ abonnement b'u bolo structure kumaba ninnu na quoi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɛnawolomaw ni fɛnw ye bon o gɛlɛyabaw fɛnɛ dɔɔnin b'an kan voilà un peu voilà n tun bɛ fɛ ka mun fɔ k'i ka kuma segin ma d'accord mais an b'a ye ka bɔ a fɛn o fɛn bɛ yan bi bɛɛ lo ɲɛ bɔ Besenba la kɛ quoi an b'a ye cogo mana jɛ o bɛ journaliste dɔ minɛ a ko a ye kuma jugu dɔ fɔ karisa kan o b'o minɛ o bɛ taa mais an b'a ye fan bɛɛ a bɛ boli la k'a don fan bɛɛ o ni n ka mɔgɔ ninnu minɛ yala baara yɛrɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn ko a ye mun fɔ nin a ma ɲɛ mais an tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ donc vraiment mɔgɔ ma se ka yɔrɔ faamu u bɛ se ka fɛ cogo monsieur Banjugu combien min b'a ayiwa ni ɲininkali in diyara n ye a bɛnna ma ne ni mɔgɔ minnu filɛ tabali in na yan san laban in na an jɛra an ye baara in caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw bɛ tile kalo kan fɔ ni kala sɛbɛnni na aw tɛ fin fɔ aw tɛ jɛ fɔ n'u minɛna a bɛ wuli k'aw jɔ anw ka bɔli si tɛ yen min ye bɔli fu ye ni anw bɛ bɔ bɔcogoya damadɔ banna a bɛ sɔn ka se 3 ma bɔcogo fɔlɔ dɔ bɛ yen n'o kɛra i b'a ye an bɛ bɔ an bɛ fa bɛɛ kɛ mankan an tɛ sɔn o ye n'a sɔrɔla mɔgɔ minɛna minɛcogo la min tɛ minɛcogo dɔ ye sariya minɛcogo ye sabu an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw tununa k'a k'i ko to bɛnna nugu la nin ma hakili jigin Birama Ture la yan nin ma hakili jigin Ɲari Buri la yan nin ma hakili jigin Diko la yan olu ye Moti ka fanfɛla mɔgɔw ye donc ni mɔgɔ min kan ka minɛ n'a minɛna sariya sira fɛ minɛbaa dɔnna minɛyɔrɔ dɔnna taayɔrɔ dɔnna o tuma na ko bɛ sariya de bolo maa si tɛ sariya sanfɛ o mais n'an ka maa de minɛna ka sɔrɔ an t'a minɛcogo dɔn n'o kɔni bɔra ɲɛɲini t'a la min man ka ci o minɛcogo dɔw bɛ an tɛ sɔn o ma bɔcogo filanan dɔ bɛ yen n'o kɛra an bɛ bɔ o dɔw ye n'a sɔrɔla an ka mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ ou bien a fɔra k'a ye ko dɔ kɛ a kan ka tɛmɛ sariyaso sira min fɛ an ma tɛmɛ n'a ye o sira fɛ parce que kunnafonidila tɛ minɛ n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ minɛ cogo min na loi spéciale de bɛ kunnafonidila gérer min ni so mana diya n'o ma taa n'a ye kan 1 na o bɛ taa n'a ye BJ la an dayɔrɔ tɛ yen n'i bɛ an ka mɔgɔ minɛ i bɛ taa avocat nɔfɛ a bɛ plainte kɛ citation directe de bɛ kɛ n'o kɛra 1 mois a kiiri bɛ tigɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ ye m'a fɔ journaliste ni i jɛra terrain ko ma i jɛra ko dɔ ma non o tɛ dɛ k'a to a ka baara hukumu kɔnɔ n'i ko k'i b'a minɛ ka taa n'a ye k'a ye sɛbɛnni dɔ de kɛ ou bien a ye fɛn dɔ de fɔ k'i bɛ taa n'a ye sirakɔrɔ fɛ o t'a ta yɔrɔ ye sabu a kan ka taa sira min fɛ o ye sariya sɔsɔ wale an tɛ sɔn o ma a dɔ bɛ yen
i b'a ye an tɛ kuma an tɛ déclaration kɛ nka i b'a ye kuma dɔ la waati ni waati an bɛ delili kɛ bon i y'a ye jamanaden bɛɛ bɛ se ka plainte porter mɔgɔ kama n'i fɛn ka d'a ma bɛn a ma bon hali n'i ye saga kan tigɛ k'a sogo kɛ nana saga tɔ t'a sogo dun n'i y'an ka maa minɛ ka plainte don a kama ni an yɛrɛ da k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la karisa jo tɛ nin ko in na plainte de donna a kama ko ka taa kiiri tigɛ an bɛ delili kɛ n'a tigi sɔnna bon waati kelen na i bɛ to k'a ye delili la mais k'a fɔ dɔrɔn ni kunnafoni dila an bɛ wuli ka non an tɛ wuli an kunfɛ dɛ kunfɛ bɔliw tɛ wulili fu tɛ wuli o wuli n'a ma kɛ i b'a sɔrɔ kun dɔ de b'a la donc n bɛ se ka segin bɔli ninnu kan bɔli ninnu ye bɔli saba ye soit a minɛna cogo min na surasi ka taa kɛ pick-up faga mɔgɔ an tɛ sɔn o tɛ se ka kɛ o mais ne b'a fɛ ka mun dɔn sisan bɛɛ don ɲɛ bɛ a bɛɛ la a bɛɛ responsable ye mais k'a ye k'a fɔ ko sisan parce que journaliste ya ka taa de dɔ ka vie privée ni fɛnw bɛɛ la donc o ɲɛ b'a la sisan bon ni mɔgɔ min kumana karisa ka vie privée kan a kan ka taa jɔn fɛ fɔlɔ pour que pour ne pas ka taa donc bɛɛ ni i jɔyɔrɔ don ni karisa ye karisa nɛni e bɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye Urtel Samba ye Amatel presse en ligne et puis ani Basi ye journal presse écrite donc i kan ka taa i ma kasi jɔn fɛ fɔlɔ Bokele an bɛ Serifula fo k'a waleɲuman dɔn kuma in tɔ tutu an b'a fɔ cogo ɲuman na su in na n'Ala sɔnna voilà an bɛ o de kama ni dansago wale kɛra kunnafonidila fɛ fɛn kɛra min man ka kɛ jaabi cogo saba fo 4 b'a la jaabi cogo fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'a cɛ ka ɲi n'o de ka jugu kunnafonidila yɛrɛ ma ka tɛmɛ jaabi bɛɛ kan o ye droit de réponse ye tɔgɔ de ko ɲɛfɔ bani parce que bɛɛ b'a fɔ wala droit de réponse kɔrɔ ye di Serifula ye kuma dɔ fɔ ma a ma bɛn ma a fɔra émission min kɔnɔ waati hakɛ min kɔnɔ i bɛ na warisara t'a la o waati kelen de d'i ma o téléso kelen o radioso kelen o journaux kelen kɔnɔna na min fɔra i ma i b'i yɛrɛ lajɛya mina mais mun bɛ kɛ ko kɛra n'a fɛn fɔra ma a ma bɛn ma n bɛ taa dɔ sara yɔrɔ la a ye ninnu jaabi minnu b'a kɛ olu ma baara ɲuman kɛ minnu bila la olu ma baara ɲuman kɛ donc droit de réponse la téléso bonya t'o la radioso bonya t'o la journal bonya t'o la presse en ligne bonya t'o la ni maa ye fɛn f'i ma min man ka fɔ i bɛ na ale de fɛ yen warisara t'a la a ye nin fɔ ne ma ka kɛ ni nin zanga in ye ka nin waati hakɛ in kɛ k'a fɔ tiɲɛ tɛ n nana n b'aw jaabi diyagoya o b'i reçoit i b'a fɔ olu de fɛ yen mais ka taa wari di maa wɛrɛw ma ka taa wari sara walasa olu k'e jaabi k'e publicité non o t'a dɔ ye. bon ne ma sɔn o yɔrɔ la don. a tɛ se ka ban o. voilà kuma dɔ ye n'o ma sɔn. non i sigi mɛ i ye sariya min signé k'i ka téléso bɛ dayɛlɛ o b'i wajibiya ka sɔn n'i ma sɔn i ka télé bɛ se ka datugu a nɔfɛ. mais donc n'o ma sɔn donc a bɛ se ka taa jɔn de fɛ sisan. n'a ma sɔn a bɛ taa yɔrɔ min na o ye haki de ye autorité de la communication. a tɛ se ka ban yɛrɛ. o ye fɔlɔ ye. voilà. filanan min n'a bɛ yen ni ko kɛra i la n'a ma bɛn i ma n'i ma taa droit de réponse la i bɛ se ka autorité compétente saisi n'o ye jamana ni kunnafonidilaw yɛrɛ jira ka tɔnkulu min sigi o de ye haute autorité o de bɛ se ka sanction ta i bɛ taa hakili la ni prévu ye ni kunnafonidi so in sɛbɛn ta fɔ ta kuma ta olu ye nin kɛnɛ na haki de bɛ se k'u wele k'u ka jalaki jɔw la n'u kan ka kangaridakan min k'u ye o bɛ k'u ye k'u obligé fana u ka rectifier sabanan min n'o b'a la o ka jamanaden bɛɛ la i ye fɛn kɛ na a ma bɛn ma mais kiiriso de bɛ yen o i bɛ taa tribunal de la i bɛ taa tribunal de karisa nin kɛra ne na nin yɔrɔ in na nin téléso ou bien nin radio so nin fɛn fɛn i bɛ wele jotigi ka jo ka d'a ma jalaki ka jalaki ka d'a ma min kan ka ɲɛgi o ka ɲɛgi naaninan min n'o b'a la hali maa den n'a ye fɛn kelen i bɛna ka du kɔnɔ ka kangari da a ye kuma ka karisa fɛ o du kɔnɔ kuma généralement o tɛ kɛnɛma kumaw ye o la n'a ka di ni mɔgɔ ye fɛn k'i la n'a ma bɛn i ma n'i ma taa nin si la komi u yɛrɛ k'u bɛ tɔn na n bɛ taa se u ka tɔn ɲɛmɔgɔ ma k'a f'u ɲɛna u ka kuma a fɛ ni tɔn ɲɛmɔgɔ kumana fɛ a ka ca la ala fɛ n'a tigi t'a dɛmɛ na maa wɛrɛ ye a bɛ tɔn ɲɛmɔgɔ kuma ma parce que ni kungo b'a sɔrɔ don min na maa tɛ se k'a dɛmɛ maa tɛ se k'a kisi ni tɔn tɛ donc n'i nana se tɔn ɲɛmɔgɔ ma o la tɔn ɲɛmɔgɔw bɛ se ka bilasirali kɛ ka se i ma min généralement n'an kumana min fɛ a tigi b'a dabila sabu n'i ma ntɛnɛn to an ye tarata i b'an sɔrɔ ɲɛ donc nin ye kunnafonidi sira ninnu ye mais an nana mun ye
a kɛra citoyen a kɛra politique sira ye ni kunnafoni dira a bɛ fɔ mɔgɔ min ma n'a b'a tigi tɔɔrɔ ale yɛrɛ de bi minnu y'a di u dɛmɛ ka kunnafoni carin kosɛbɛ sabu ni radio so kelen ye kuma fɔ a ma a bɛ taa radio 10 sara k'olu ka kuma fɔ radio 10 min bɛ kuma fɔ min kɛ olu b'o fɔ fɔlɔ donc min m'a mɛn kunun o y'a mɛn bi a dɔw bɛ yen u kɛn bɛ ka dɔw de labɛn u fɛ u ka kɛ journaliste u kana kɛ journaliste ye o i y'u tɔgɔ tigɛ i da la ninnu bɔ ten waw u bɛ firika malheureusement o de bɛ yen mais tellement que dɔw fana t'a ɲɛdɔn u t'a ɲɛ k'a ɲɛdɔn u tɛ sɔrɔ k'a ɲɛdɔn kunnafonidilaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ firinga k'olu kan ko nin b'a la ka kɛ u n'u jɛma k'a don kɔsa in na n tɛ tɔgɔ fɔli kɛ mɛ a tun ka di n ka tɔgɔ fɔli kɛ mɛ n ta kɛ fɛn dɔ kɛra ko émission dɔ bɛ kɛ radio so dɔ la k'a mɛnna ka kɛ ko maa dɔ bɛ dɔgɔya o maa fɛmaw taara mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko maison de la presse ɲɛmɔgɔw ni kuma fɔra an ka maa ma nin yɔrɔ in na n'u tɔn ɲɛmaa ninnu ma kuma a ye bɔ a k'u buruja k'u masaw neni anw masa nenina an m'a min an m'a bɔ ko parce que dɔ kumana yɔrɔ dɔ la ko anw ye maison de la presse ye k'anw m'a fɔ karisa a to ou bien anw ma se k'o bala la k'a sɔrɔ a fɔra an m'a mɛn yɛrɛ mais sani ka taa anw nɔfɛ ko an ye tɔn ɲɛmaa ye a ye ninnu masa neni radio tigi bɛ ti taa nɔfɛ karisa nin bɛra ka f'i ka radio so la dabila ou bien tɛmɛ sira min bɛ ti tɛmɛ olu fɛ i bɛ taa bagan sigi na k'a neni c'est comme si polisi dɔ ye ko dɔ k'i la i taara ka taa fɔ mɔgɔ ɲɛna a ye bɔ a ka commissariat neni c'est comme si alimami dɔ ye ko dɔ k'i la i bɔra ka taa fɔ a ye dugu alimami bɛɛ neni mais ce n'est pas normal u bɛ bɔ u bɛ mɔgɔ fa neni u bɛ mɔgɔ ba neni i yɛrɛ nenɛ kun minɛ e yɛrɛ t'a dɔn min yɛrɛ kɛra i bɛ bɔ a kalama de fɔra ko non ko karisa ye nin fɔ karisa ma ko ka e yɛrɛ ninnu jugu la bon ninnu ye jamana tiɲɛnaw de aujourd'hui mankan min wulilen don ka dugu min kalaya ni fu ma siri nin dan na mɔgɔ ka tɛmɛ sara siraw fɛ nin de ye tiɲɛni ye kunnafonidilaw ka bêtises bɛ yen mais honnêtement le fait que mɔgɔw k'u ti sariya bato u b'u ka ko tigɛ u yɛrɛ ka tigɛ cogo la a ka d'u ye k'a gérer ni dun kɛra cogo min na n bɛ mɔnɛ bɔnna o mɔnɛ bɔ in de o de ye problème ye n'o tɛ ni sariya appliquera tout le monde est tranquille et minnu yɛrɛ bɛ sariya sɔsɔ wale kɛ n'i commencé ka sariya appliquer dɔrɔn e ka émission daminɛ don o don dɔ bɛ na i fɛ ka na i y'an neni bi d'accord an nana n da fɔ n'o ma gɔyɛlɛ i b'a dabila o mais malheureusement n'u kumana sani u ka taa jaabi la ye min fɔra ma tiɲɛ tɛ a prévu filɛ o tɛ kɛ dɛ u bɛ taa dɔwɛrɛw de sara k'olu k'o jaabi kelen min ye kuma fɔ ni jaabili ko tɛ fo kuma jɛngɛnenw de fɔ de ma min y'o ye mais tribunal bɛ yen bɛɛ lajɛlen kama o i ye mɔgɔ dɔgɔya i ye mɔgɔ neni t'a la o i ye mɔgɔ neni i kan ka taa dɔrɔn i bɛ taa yen don mɔgɔ bɛ don kaso la neni nɔfɛ o et surtout n'a prévu yelen don donc hakili la n'i ka kuma in jaabi. D'accord. Ne tun bɛ fɛ ka dɔɔni da Banjugu ta kan voilà parce que phénomène kura dɔ fana bɛ yen sisan nɔ mun bɛ journalistes ka défavoriser kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna la o ye an y'a ye loi kura min créera la loi de 2019 là sur la cybercriminalité an y'a ye k'a fɔ n'u bɛ ka kunnafonidila min ɲini k'u t'i sɔrɔ radio so sira kan ou bien u tɛ se k'i sɔrɔ journaux sira kan ou bien télévision so presse classique i b'a ye u bɛ taa tali kɛ bɔlɔlɔ de sanfɛla la k'a fɔ ko k'i ye kuma dɔ fɔ nin don nin karisa ma o plainte de filɛ nin contre la et directement i b'a ye mandat de dépôt a tɛ ɲɛɲini yɛrɛ mandat de dépôt i bɛ taa kaso la donc franchement anw ka problème fanba o ye bi anw ye kunnafonidilaw de ye souvent i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw yɛrɛ bɛ sɛbɛn journal kɔnɔ mais le fait qu'il a bɛ reproduit réseaux sociaux kan dɔrɔn pif i b'a ye journal kɔnɔ k'o bɛ taa yɛlɛma ka kɛ réseaux sociaux kɔnɔ k'o ye u bɛ journalistes minɛ k'u don kaso la il faudrait bien que ça s'arrête et ça c'est d'un filanan ye jumɛn ye an b'a la ka baara min kɛ an ka projet kuraw kɔnɔna la nin bɛɛ b'a la k'a fɔ bon vraiment aw tɛna se ka journalistes kɔni kɛ i b'a fɔ mɔgɔ gansan min bɛ n'i sigi bɔlɔlɔ sanfɛ ka dɔ fɔ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye ten o fɛn tɛ il faut que an ka dissocier ka bɔ o mɔgɔw la parce que kuma caman u bɛ journal contenu de ta dɔrɔn ou bien radio contenu u b'a ta dɔrɔn k'a fɔ ko wayi ko nin partie in k'a tɛmɛna bɔlɔlɔ sanfɛ parce que i b'a dɔn la loi de 2000 là sur la presse et les délits de presse a ka gɛlɛn i ka mɔgɔ don kaso la. A ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn yɛrɛ voilà donc i bɛ taa sɔrɔ magistrats b'o dɔn cogo min na maa minnu fana bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka dankari kɛ liberté d'expression na o mɔgɔw fana b'o dɔn ten cogo la c'est pourquoi u tɛ sɔn k'u yɛrɛ bila o sira kan u bɛ boli tout le temps ka taga la loi de 2019 de nɔfɛ pour que ka se ka journalistes minɛ k'u don kaso la. Ok voilà. Samba
Bon, ne connais la chairman de Fora, le président de la maison de la presse, le président de l'hôtel Banjou Dante, M. Touré, il y a photo comme Odedo, la schéma ou tracera. Il y a photo comme Boliboli chairman de Kay. Pour que Kaseka fin de gérer. Bon, vous n'êtes pas en barala, parce que ni ala yeke nyamro e bi jo nyamro place là. O de fene kap sa kuswa. Mais min ko ni fora temesra u ka ke wale wala. Ni min kera na manya ni temesra la batora dron. Akacha la fe akili bala problème be se yoro ma tese yere. Mais peut-être am se ka bla do malia fene konnana parce que ita soro do fene te au srain de fene don ka fo ikanga teme ninfe ou bien ni man din soro ikanga teme ninfe pour que ika problème ka se ka nyana bo. Donc akili la présent et détail mon dit la femme na dona na tawla ni fin fora télévision so mina na manya ibe se télévision so la ni télévision so nyamo be sigi abe kuma ni fora ka télévision na nembe ka kuma ne ya chama gérer ni noya la foi ma boala attention kumbe tukumi ado ubi wele téléphone na ani ni aw sigira abe ni nyefo nyoy e be ta soro utigla mo re bella bon ni nyona dona service da be kono aka chala fe mali de do akara tugo amseka nyon familial le fe ko de photo d'accord fofana ok ne fera d'accord nye dama don fo exactement na mo bena abe wuli ka jo donc era ko sana président fa chuma te mo to fo président tato sego ko ko ne kata ma eri nouveau là bokele ne tale kuma comme au journaliste défend parce que kele utara mine chugo minanga manye on me fait affaire kabla justice ka boloka ne jigini mo mi ne wole kanere doya c'est trop ni a c'est chugo de la kubu famille parce que lu tama barako nana o le problème mais pressé rekono munu ta kono ko fugu ka juger makaka mais amunu ba kono on de ba do mundo ni a c'est chugo belaka on fa fo kan ba fo o manyini ka fa ko namani dabla abo yere ndige bom rola ya ceci ya cela mais o ma femme mo ka do on bara on 4 pouvoir de mais 4 pouvoir e ba nyini de o be nyini na crédibilité de o be nyini ni yogo debede antsika nyogon to nyogon bolo et raison pour laquelle chaque fois ni manga sera presse kono ou be journaliste do problème do soro ame wuli ka nyani mundo parce que jamana ame frafi jamana dira frafi jamana no te faire presse forte ke quoi parce que ni presse fa soro ou lui rebe sira mais ou be ko be ke pour que ka presse ke fenyi bulu ko fe fenyi ou bien c'est bateau ou nous be ka ke na fo c'était mo munu bon on obligé de nous gagner demain à former ko l'entraide et puis ka laje am se ka baray ka a sauver tout nous me fait des fois faire président ta on le ja ko yede parce que na sere mabi na mawuli china abse président abse basirgeba finalement ba be mine presque quoi avec dabla ouais mais à fond vom sign biani amba souvent ça on ça ou aide à la presse amba kuma be wari tabe exemple tani jamana doye olu ka war ka sanan tay o ba be jo war mu dama yala est aide à la presse avec bolo du mal aywa kuma be nyingali semana ne la bon maintenant bokele vraiment bandigu ya faka kuma la quoi kanga sirifla TV fou wallahi télévision kanga fou parce que on dirait que aya wole kana kanga hamine fort quoi justement là mi banka aba de fort voilà ni gouvernement té en fait diɲɛ kɔnɔ ni régime ma kɛ presse yɛrɛ fɛ fiyewu o ye transition ye ça nous fait 2 ans sans fila anw ka aide à la presse an m'a tɛmɛtɔ ye 2 ans sans fila aide à la presse instaurera en 1996 ka bɔ 96 la kana bila ɲinɛna san kelen o tun ma deli ka tɛmɛ k'a fɔ ko a $1,200,000 a ma ɲini k'a di et à radio so kɛmɛ 5 ma journaux kɛmɛ 2 ni kɔ ma est-ce que bɛ k'a faamuya de 96 fo kana taa bila san 2 yani bi ka se wari ni ɲinina a ɲini togo la ka d'an ma tuma dɔw la yɛrɛ
i bɛ taa sɔrɔ prince du jour yɛrɛ bɛ a ka ŋaniya yira kɛ ka dɔɔni ɲini k'a fara 200 millions prince du jour ye bon jamana fama kɛ mɔgɔ min bɛ fanga la don min na quoi voilà mɔgɔ min bɛ fanga la don min na parce que an y'o ye IBK la siɲɛ kelen a ye dɔɔni fara aide à la presse hali n'a ye k'a fɔ mun farala k'a tɛ bɛrɛ ni foyi bɔ aide à la presse million 200 bɛ di don min na 1996 journaux ni radio n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 30 kan o tiɲɛ donc nafolo tun bɛ mago yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye maintenant n'a fɔra million 200 dɔ b'i sigilen to ko million 200 ko de bɛ d'aw ma dɛmɛ ye parti politique minnu bɛ yen aujourd'hui olu bɛ joli sɔrɔ parce que an ka mɔgɔ tɛ assemblée de kɔnɔna la que parti politique ye jateminɛ kɛ sinon an taara fɛn na wagati min na la conférence comment vous appelez ça, les premières assises là sur les semaines nationales hein? Mais à Irala depuis 92 comme quoi demain de kan ka nyesi kuna fun voilà la conférence nationale pour dire que demain de kan ka nyesi kuna fun diloma mais parti politique to ma foyi ko fait de unana kana ku to do ala jusqu'à ce que bibi na lube saraba che façon na folo bala maintenant on go désormais ni ya ka fo président bena ba fo amba di anta di do retere en mena fin bela jalenge pour que projet kura munu mena teme CNT la aman dija to bela ka 0,1% ni budget national la budget national ni o jate mino be ben CFA war milliard ba flan de 2200 milliards maintenant au war la ne 0,1% de rama on a fallu qu'on a 2 milliards et quelques. Au 2 milliards et quelques là, wari famba au bêta ka don journaliste ou ka formation na a tobe ke ka entreprise de presse ou télévision ni radio faut ka tasser et presse écrite ni et journaux ma les fins la presse en ligne casser ka entreprise ou consolider trop maintenant parce que au des fora depuis conférence nationale là au bara des fenêtres déceler nos kake. Donc bokele ka kuma RF finyana c'est que cette année 2019 en 2020 en manga aide à la presse soro wani banda o club en kana akado nga fo en manga ediso ni Mokhtar Wan club en kana akado nga fo edi mbedi journaliste uma yani ka sulu ka fangama franchement a wari amasoro wanye dien démarche bela jalenge ala enfle ne yoro mina nanga tonde nchama mbi ame nyona parce que olubolo antala ka nyini ka soro on a fait toutes sortes de démarches banjugu sigira domina maison de la presse kuna faut qu'on a bla bila on est partenaire mouye ñogonyi on est gouvernement ministre mouye ñogonyi kata se fo bandauma dans ta sila wanta wota ameni kuma kele ne funyana o ba irana ka fo bon vraiment o ba essayer ka kodoke mais malheureusement rien du tout donc ni fanga ma journaliste ou bonya oye ni chama che fanga indi. Qu'est-ce qu'il y a à famille? La transition qui est en cours là n'a pas du tout respecté la presse. Parce que ni la démocratie là, on joro ka bon kojugu. On yerabi bara minge pour que mbangan kana wuli. Ka tasuma wula sa fauna. Seul Dieu le sait. Mais aujourd'hui, va donner nos partis politiques ou de là parce que au lieu de baisser ka dosoro ou fait facilement au lieu de baisser ministre et puis au lieu de baisser assemblée là. Mais il est temps que jamana qui coffre la presse là. Gelao Gelabe Mali président ni a fort et Morbo Fofana a fort. Ils cherchent à nous appauvrir, c'est tout. Bon, maintenant, au appauvrissement, nous, des barga bouillara, avec que les journalistes ne sont que des brebis galeuses. Alors que l'accompagnement, il fera depuis la conférence nationale là, à qui c'est quel ou à l'État là, ou à l'État, ou à l'État, élection, madame, ni précis, c'est moi là, toi, t'as des. Mais pourtant, il y a un partenaire au cours oui, bon, partenaire, c'est vrai. Souvent, il y a l'aspect commercial qu'il ne faut pas oublier. Samba Bora Kofaga Kumala, donc là. Oui, c'est vrai. C'est ça un peu mimé, ça nous gérons aussi nos entreprises de presse. Ça, c'est dingue. De deux, de Fene Bamboulot, ou occuper le volet commercial là. Est-ce qu'il y a la famille? Mais à Forako état de cas qu'on a fourni 10 ou demain. Ou état diaboualé ne dola.
Bandaou ni Mokhtar Wan, ils n'ont pas voulu le faire. Il y a mauvaise volonté de bien, quoi, en un mot, franchement. Et il est bon que beaucoup disent à Togo Bella Jalena. D'accord. Ok, bon, voiture donc on dira moi, mais qu'il paraît que Dobé, téléphone, tu vas faire gagner une galquette. Donc, amena tour d'amok, voilà. Donc, on va prendre un même mot d'où ta follow. Ni une galère vous mouffe. Mais ni quel est comment Dobé à ton Basri Dafano Bini. Ah, bon, d'accord. Donc, bon, d'accord, allez-y, vas-y. D'accord. Oui, ma gars. Hein? Allez-y, vas-y. D'accord. Et pour que Basri soit complété. Akuma ka donc a foko war ma dini depuis 2018 ça ni ne kan ga téléphone faga ne message là-bas mi soro radio directeur de ne wele ka fara ko premier ministre million keme saba dama ko président million keme dama ko million keme wolomla ko dirama a dirara na ka fam tamne ya fam depuis 2018 ça dit masra anu association mala fonctionner Courant Bissra, Sobisra, Barakalo Bissra. D'accord. Monsieur Samba. Ok, ne bɛ fɛ ka fitinin dɔrɔn de fara kan. Bon, i b'a dɔn télévision kɔni tɛ aide yɛrɛ dɔn yɛrɛ. Puisque tellement k'a ka dɔgɔ turu ma se anw ma fɔlɔ. A dun a ka bon hakili ma quoi. Mais président tɛ aide dɔn cogo di? Non, anw t'a dɔn aide yɛrɛ bɛ yen. Télévision yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ kɛ mɔgɔ ye. Parce que a ma deli ka di an ma, a ma deli k'a sɔrɔ. A ko maa créé la sisan. Non, sisan t'a la parce que n'i y'a ye an créé la sisan jamana dɔ de fana sariya dɔ créé la sisan o de ye an créé donc o kan ka ɲɔgɔn suit de an ye message dɔ ye a tɛ tɛmɛ tile 2 kan je pense que le 20 mai n'i ye Burkina lajɛ télévision ka aide tɛmɛna i b'a ye télévision dɔ bɛ yen a million ka ca dɔɔni a bɛ mɔgɔ dɛmɛ a bɛ se ka i ka courant sara a bɛ se ka fɛn dɔw sara ye anw bɛ baara min na jamana kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na parce que pour que ka se ka kɛ ministre i bɛ tɛmɛ médiaw de kan n tɛ exemple ta télévision kelen kan quoi pour que ka se ka don CNT la ou bien ka se ka kɛ député ou bien ka se ka kɛ Mali président de la République ye i bɛ tɛmɛ télévision de kan mɔgɔw bɛ yen nɔ u bɛ na anw remercier ko alhamdulilayi aw ka telew kama n kɛra nin ye mais telew yɛrɛ ma kɛ fɛn ye pressiw ma kɛ fɛn ye radiow ma kɛ fɛn ye bon o ka gɛlɛn kosɛbɛ min yɛrɛ fana ka gɛlɛn kosɛbɛ anw diyagoyalen don ka taa jamana ka cérémonie ka taa couverture kɛ parce que n'an ma taa kɛ an tɛ image ɲɛnama sɔrɔ ni président kan ka bɔ ka taa président de la République u b'an wele de k'a fɔ n bɛ fɛ ka taa Kucala nka wari tɛ yen ka di aw ma a bɛ journalistes bila an ka bolo kan u bɛ na an bɛ dumuni sɔngɔ ani dayɔrɔ d'u ma bon n'i y'a lajɛ o ka gɛlɛn kojugu mais anw diyagoyalen don ka taa o parce que n'i ma taa i bɛ lajɛ cogo di mɔgɔw b'a fɔ président taara Kucala e ma taa parce que bɛɛ télévision filɛbaga bɛɛ n'a ka télévision de don n'i ye jateminɛ kɛ ministères fana na an ye partenaires demandé an ma dɔn an kelen tɛ caman de don komi Basirige y'a fɔ cogoya min na an ye demandes don ministères bɛɛ la k'a don primaires bɛɛ la k'a fɔ an ka partenariat kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ni kunnafoni ni maliyɛnw ka kunnafoni tayɔrɔ danna yɔrɔ dama dama na maliyɛn bɛɛ tɛ se ka kunnafoni presse privée ani presse en ligne kan ka kɛ jamana teri de pour que jamana kuntigiw bɛ message minnu passer a message ninnu maliyɛn bɛɛ ka se k'a sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'o kɛra i bɛ n'a ye hali basigi a bɛ sabati Mali kɔnɔ jamana kuntigi bɛ kuma sisan mais a bɛ tɛmɛ dɔw kan parce que a bɛ tɛmɛ canal dɔw de kan canal min ni maliyɛn bɛɛ tɛ se k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc an kɔni an bɛ se k'o welewele de bila k'a fɔ u k'a lajɛ radio télé presse en ligne ani presse écrite u k'a lajɛ u ka sigi n'u ye u bɛ se ka baara k'u ye cogo di pour que jamana yɛrɛ fana ka baarakɛlaw ka ye parce que i bɛ taa sɔrɔ baarakɛlaw caman de bɛ yen min a dɔnnen tɛ a yelen tɛ donc n'o kɔni kɛra ka ca Ala fɛ an bɛ faamu bana min n'an bɔra kɔnɔna na sisan n'o ye Covid ye télévision tɛ yen k'a fɔ ko gouvernement nana ka na masque dɔ di an ma ayi anw bɛ amatel kɔnɔ a tɛ yen an kɔni m'a sɔrɔ mais couverture la anw de bɛ mɔgɔw t'u la mais c'est insécurité totale de don an ka mɔgɔw bɛ se ka bana n'u banana u bɛ na anw fana bana an sigiyɔrɔ la an ka bureau kɔnɔ donc olu ye fɛn dɔ de ye jamana kan ka min lajɛ a y'a fɔ cogoya min na n bɛ misaliya ta n bɛ télévision de dɔn dɔɔni télévision pour que k'a la fonctionner kalo la i bɛ min bɔ a dɔgɔyalenba o ye 25 de ye par mois i bɛ min bɔ a bɛ 25 bɔ n'i ye baarakɛlaw sara jate minɛ ka satellite jate minɛ i bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ pour que i ka se ka lajɛ k'olu bɛɛ jate minɛ ka jamana yɛrɛ niyɔrɔ jate minɛ
a qui fait autorisation de 100 100 a qui fait be sara de ouais ni autorisation dirima 100 100 a be fo ma ko redevance annuelle ni télévision commerciale au million ba dana ni non commercial au fene war fene ba dana donc ko no manité mais wati la mais banjugo yi kun wala wati dora voilà aki fenna quoi voilà mais samba m fana fo yala est-ce que akunga kele bam ga laba kala toti ah bugele kele min bana ni no ko mo ka siko mo yeski ta fa kele brawo ah donc abana non asa ka nyefo agilla ani haki kele bon bi an badima de an bara kelena amano ya doni parce que ama ke yita kelena haki haute autorité de la communication jekulu min do jekulu de sigira ko ka kuna fundila ulaje uka bara ka toboto filimu numba kona ka bwala ko mo ko non ton de tout jamana nyemo no président de la république ale bi mo saba nommé ale bi mo saba mi nommé haki président bola assemblée président obi mo ça va nommer donc ton no ye asepu ni urtel ni maison de la presse ye ana to be on mi mo ça va élu oui ma kono do ina bara damne an nu commencer ka ñoron famia kosobe sabu olu nana barata tabolo mina et surtout mo chama bala munu ti kuna fondi la bara olu juju baraka lawi bon il a fa encore que faut dire voilà ko daban ko ka bo Côte d'Ivoire dans ma fait comme ulita am ibina kuma ta quoi il y a femme d'accord voilà allô je suis ka bo Côte d'Ivoire ce mo be di allô oui allô amche voilà kabo Côte d'Ivoire tuguma d'accord ok ngali bolo ka nyesi invité nous mawa voilà ne voilà journaliste ya kuma dial ambe fo ka sur la télé fo albe ala ko sanayere amin ambe fo ka sur la télé fo ala ko sanayere amin voilà o temenen ko fa kiyere la esi bibi na mayon la souvent ka do la esi bon ni maya ni mo chama ta ko hakiri to quoi parce que journaliste le bara minute pour que ambe se ka avancer pour que ka bara ira mo la ou kacha d'accord mais ça que journaliste le ka fleur ka élection era boy côté une partie politique mo mi tra ko be ta kuma termina donc wote bara minute parce que une fois que nous ka nya faire so mo côté ko mo la bon il va sincèrement wo de gumbe yoro chamana ni ka anda pa pitini so do arrêter comme on fait tout d'accord dans le tiré du mano ka sans faire so mo côté comme là OK d'accord vraiment merci beaucoup Eniche Amadi Diallo ka wole ka ba kutala Amadi Diallo so mo bedi herkena ma kutala ka odu ala ala tano kala barakada OK kuma bi bolo bon ba fo kelengala dante ba fo kosobe ya kuma basigile no woni tasi en fulan ka so yere so be so telen ni fen so ba fo ko be ka yere fo OK bon ni ngal ko nyesi be kelengala hakimo wala ya ko lutte quoi ntar na so dande sika jabi se bi ni ba yi tele so chama be ko ba patno ladu kama dabal bay ni tele so labo mina bo ka soro folo min do ma exemple ba ko mi africom ali la télé so série qui so ka dossier dona mena anya bala télé so dona na dale ko fe ka série ta to ma bo arajo so do fana be télé dulu ma ka so hali uti arajo uti télé refere sabi dulu ma ta dale ha ta dale abi bin ta dale ka so do be uta ni uti ka so ni ma so de famu ba ni tande ba kan nyama kan bo pinda wala ko so ba d'accord OK dangue d'accord OK Ami, merci beaucoup. Jara Amidou Nyamala, Somo Bedi. Jara Somo Bedi. Amba. Aha, ni ngali bolo ka nyesi joma. Ah, Basri, d'accord. OK.
Ah, comment? Non, Batirigi, il n'y a pas de boulot, mais quel est Batirigi? Ah bon? Quel est Dante? D'accord. Ok. Et nous avons mis de accepter quoi? Association des visiteurs de la Préfie. Union nationale des visiteurs de la Préfie. Parce que d'enfants sont en y là-bas. Nous, les amis, parce que même les associations de la Baie créées quoi. Ok. Bon, dans tes temps. A Baie créées, il y a des films là. Nous, nous, c'est que l'association créée, a droit de dévoiler l'association créée. Mais nous, on a dit, on a plus de fois. Nous, nous, maintenant, nous, on a est-ce que, imaginez, parce que l'association créée, on a créé un magan qu'on est fait. Nous, on a adressé dans le là-bas. Il me retrouve comme un café, mais nous, l'association est là. L'association créée, on a créé un magan qu'on est fait. Avec nous, imaginez, est-ce que vous considérez l'un entre guillemets, avec cette mal-là, est-ce que vous considérez l'un de maison de la presse qui fait là? Ok. Là, vous considérez les maisons de la presse qui fait. Est-ce que vous avez voté pour les maisons de la presse là? D'accord. Ok. Obini, ouais. Abanawa. D'accord. Badra Aydra, Somo Bedi. Ah, Kawole Kabomi. Kabo Bamako Maya Mugula. D'accord, ok. Ah, comment? Oui, porosité. On va. Bamako Maya Mugula. Ah, on y a femme. Il n'y a pas gagné si jeune ma. Bon, on a dit dans Tigani, Basirigi. Ah. Peut-être Fofana fait qui t'a sur là. Ah bon. Ah bon, parce que ma gatemine. Ah. Mini oui journaliste oui. Ah. Ou chama ou veta ou kabara ou là. Organe nous fait. Il va se s'arrêter ou recruter l'inter. Ou est-ce que l'inter y a une pièce là. Ou t'es amoula. Donc ce qui fait que ma chama moro de ou sara. Voilà ça quoi c'est la semaine où le que organe nous na. Moi nous le c'est que gelaye moro ma. Est-ce que au lieu de la structure ou de baraque à l'interne pour les gars au recrutement nous fait nous vérifier voilà ça moi nous me baraque ou fait à la crème moyer même nous quelqu'un ou sara ou inscrit INPC là ou bien amoni fait voilà ça baraque que charia au kono. D'accord. Quand on fait quand ça baraque tu vois là ni mo be ba sara ka cha ala fait minimum para te go minene ka baraque ka sebeni go be ka modo fo faire ça là quoi. D'accord. Donc mais on y n'est ok. Basi Dante. Ah Dante Tadou. Afla Bema. Ah bon. Ah ok. Bah social des voix quoi. Ouais, devant encore. Allô? Allô, ouais. Anche. C'est mon rebedi. C'est mon rebedi d'Afara. Ah non, et le mina d'Afa. Moi, mon rebedi d'Afara. Ouais, et le mina d'Afa. Et le mina d'Afa. Il n'y a pas il m'a voulu qu'à question de Meniga. Ah voilà, on est à question de Meniga. Ah alors oui, Badjougou Dante. Ah Dante. Ah toujours Dante. Quartier Mali. Ah quartier Mal là. On va les concerner quoi. On veut dire concerner? Voilà, parce que si ça est animateur et Jamana de Roya Sissa. Ah voilà. Alors, animateur et Jamana de Roya Sissa. Ah comment ben club il a comment? Donc maintenant, animateur et Jamana de Roya Sissa. Est-ce que Jamana de Jamana local, plaisir porter animateur comme passé, avec Coco et Fagana de l'animateur lobby. On va pour Malika Tiena quoi. Pour Malika Tiena Sikouni. Mais est-ce que si tu es obligé de local et plaisir porter à ton tour là. Voilà, les question de tout local. D'accord, ok. Animateur Samandé ou commencera ou bien Jamana Punja. C'est-à-dire où tout le monde aurait droit à l'idée pour attendre Jamana et Kachila. D'accord. Voilà, les question de tout ok. Vraiment, merci beaucoup. Inche, Namé, nous que Mohamza, donc Nigal Fama bébé, Dante, Basirigi, voilà. Donc, avocat question. Madame Basirigi. Moi, mi mora ka woleli ke kay woleli ke ka bonya mana. Mais ni kon ma association donc c'est vrai. Bon, comme ma to retenu sur ni bolé nos journalistes RRF. Bon, maintenant il dit que ko ACEP ni INAGEP.
c'est vrai ASEP sigira ka baara kɛ ka se fo wagati jan ma wagati dɔw la furugu nana i b'a fɔ association bɛɛ la furugu bɛna cogo min na maintenant denmisɛnnin minnu bɛ yen k'a fɔ ko titiri kuratigiw don u nana ye k'a fɔ kɔrɔlenw bɛ fɛ k'u dun presque et que kuma fɔyɔrɔ foyi tun t'u la cadre foyi tun ma créé pour que effectivement u ka adhésion bɛ se ka nɔgɔya olu de farala ɲɔgɔn kan ka INAJEP créé yanni ne ka kɛ ASEP président ye maintenant o denmisɛnnin ninnu ne yɛrɛ ka sigili la franchement a caman farala ɲɔgɔn kan parce que olu yɛrɛ bolo bon mɔgɔ kelen min bɛ se ka kɛ hali espoir yɛrɛ u bolo wagati kɔnɔ o tun ye ne ba Sidiki ye même là a nana se niveau dɔ ma ne y'a essayer k'a fɔ minnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan déjà aw ko k'aw bɛ ba Sidiki de fɛ et que ni ba Sidiki sigira o de bɛ se ka baara kɛ pour que jate bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ bolo depuis ba Sidiki sigira fɛnɛ a ma mɔgɔ exclu n ko bon sisan puisque an bɛɛ ka mission ye kelen an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan u ko non ko fɛnɛ tɛ se ka kɛ u ma sɔn cogo si la k'u bɛ continuer n'u ka INAJEP ye mais a président kɔni franchement an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya wagati bɛɛ n'an ka fɛn o fɛn bɛ an b'a wele ka na senba la n'o ye Alibaja Diko ye o ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ ye franchement donc o ye k'a ka kuma jaabi INAJEP ni ASEP ko la donc INAJEP bɛ yen ASEP bɛ yen c'est vrai an bɛɛ ka mission ye kelen mais généralement u bɛ fara ASEP de kan pour que effectivement baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bon maintenant mun ye sarako niveau ye ko an ka rédaction na ko sara tɛ yen o de b'a kɛ vraiment débauche bɛ caya kosɛbɛ et que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka journalistes bila c'est vrai o côté o ye tiɲɛ ye maintenant n bɛna fɛn dɔ fɔ n balimakɛ pour que a ka faamuya an kumana an ka environnement économique kan o ye jumɛn ye o ye wari de ye aujourd'hui an y'a fɔ ko mun de bɛna kɛ ni anw ka projet de loi sera ka tɛmɛ n'o ye 0,1% ye indexation k'a fɔ ko jamana foroba nafolo la 0,1% bɛ ta k'o kɛ ka kunnafoni sow consolider a ka ca ala fɛ convention collective bɛɛ lajɛlen bɛ diyagoya ka taa don o de da fɛ ça veut dire que i tɛ se ka journaliste recruter bilen ka tila k'a fɔ i b'i ban k'a sara n'i ye anw ka journaux jate minɛ pour faire paraître un seul numéro kelen dɔrɔn parce que Samba kuma n'a ta kan allez il parle de 25 millions mais pour que i ka se ka journal numéro kelen bɔ il faut compter c'est-à-dire n'i bɛ tirage moyen de nɔfɛ i ma wari foyi bɔ 75,000 ye n'i ma wari foyi bɔ quoi chaque parution k'a fɔ i ma wari foyi bɔ o ye 75,000 ye quotidien ba minnu bɛ yen u b'a kalama et puis journaux minnu fana bɛ bɔ u b'a kalama o ye journal parution kelen dɔrɔn ye tile kɔnɔ bon n'a y'a sɔrɔ i bɛ bɔ don o don o y'o ye dɔw yɛrɛ ta bɛ tɛmɛ o kan parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ta ye grand tirage ye quoi u ka nombre d'exemplaires ka ca kosɛbɛ est-ce que i y'a faamuya mais n'i ma foyi bɔ pour une seule parution o ye 70,000 ye maintenant journaux kalanbaga an bɔra k'o fɔ yan nɔ ani n'i ye abonnement fɛnɛ kɛ ɲɔgɔn kan an bɔra k'o fɔ parce que abonnement ko ye ni ne ni Samba ka di dɔrɔn bon vraiment n ye Samba teri ye donc ne bɛ fɛn dɔ kunna n b'a essayer ka favoritisme kɛ ka fɛn dɔ nɔgɔya Samba ye donc généralement journaux ninnu bɛ marcher o kan de kan et ça c'est pas bon c'est pourquoi an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ indexation ka kɛ et puis baara ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bon n b'a fɔ n balimakɛ ɲɛna fɛnɛ k'o tɛ journaux bɛɛ ye dɛ o tɛ journaux bɛɛ parce que journaux dɔw bɛ yen olu b'u ka mɔgɔw sara fo ka taa fɔ a to ten c'est ça u bɛ sow jɔ ka d'u ma u bɛ mobiliw san ka d'u ma wa kalo mana sa fɛnɛ u bɛ taa u b'a sɔrɔ u ka wari b'u ka wariw viré la voilà donc c'est pour te dire que ko mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔw kɔni organisé len don wa olu b'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na et puis u ka personnel inscrit len don INPS la pour que u bɛ se ka amu bénéficier cogo min na voilà hali n'a y'a sɔrɔ a man ca il faut k'o ka fɔ a ɲɛna kana k'a ɲɛna k'a bɛɛ don voilà ɲininkali fila min kun tɛmɛnen ko k'a tɔ to maison de la presse président donc ko papier bi di mɔgɔw ma u tɛ téléso dayɛlɛ ou bien u tɛ radioso dayɛlɛ hakili papier o papier di délai de b'a la n'a délai tɛmɛna ka sɔrɔ i m'a dayɛlɛ a ka kan papier ka bɔ si la ko Africom de ko Seydou Kɛmɛso bon ne tɛ tɔgɔw dɔn parce que hakili ye minnu autorisé n t'o dɔn n bɛ min kɔni dɔn ni hakili ye papier d'i ma waati dɔ de bɛ d'i ma i ka baara ka o kɔnɔna na ni o ma kɛ u bɛ délai kura d'i ma n'i ma se k'a bonya o kɔrɔ k'e tɛ se ka cahier de charge rempli papier min minɛ i la bon maintenant filanan dɔ fɔra ko maison de la presse président kɔrɔ ye tɔn dɔ sigi n hakili b'a la tɔn in sigira une semaine sanni ne ka sigili cɛ ne sigira samedi min na ne kan ka sigi samedi min dar'o kan u ye tɔn dɔ sigi en tout cas depuis
Banjugu Dante na maison de la presse ɲɛmɔgɔya la n bi Urtel mɔgɔw fo bi parce que ne bi Urtel baara la ɲ'a san 10 ye n ye mandat 2 kɛ Urtel président la mandat n yɛrɛ kan ka ban nin kalo in na sanni an ka congrès kura préparer ne donna ni fara ɲɔgɔn kan de n ma lamɔna mɔgɔw fari an ye dilannikɛlaw de ye an ma lamɔ tiɲɛni na an ma dege foyi la ni dilanni tɛ o association ti Mali kɔnɔ depuis ne sigira n m'a fɔ min ɲɛna n bɛ wuli ka s'i ma ka na nada ne de bɛ taa kelenkelenw ye bonya da an kan k'a fɔ to ye anw bɛna n ko ti baasi maison de la presse an bɛ jɛ ye mais an wulila an kan ka se mɔgɔ o mɔgɔ ma ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali minnu bɛ yen n'a bala k'a fɔ k'u bɛka mɔgɔw tɔɔrɔ bi n'u tɛ association an bala ka ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan n'o ye réseaux sociaux denmisɛnninw ye journalistes tɛ dɛ n y'a f'u ɲɛna n bɛ segin a kan an bala k'a lajɛ k'u fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se k'u encadrer u ka baara kɛ ka ɲɛ Mali la sariya dɔ de bɛ mɔgɔ kɛ journaliste ye maison de la presse tɛ maa kɛ journaliste ye Urtel tɛ maa kɛ journaliste ye min b'i kɛ journaliste ye o critères bɛ yen soit i bɔra école de journalisme na k'a diplôme sɔrɔ soit i ye kalan kɛ bac plus 4 en même temps i ye baara kɛ rédaction la certifié k'i bɛ se ka baara in kɛ o de b'i kɛ journaliste ye anw tɛ se ka maa kɛ journaliste ye n bɛ n profiter ka kuma dɔ jaabi mɔgɔ dɔw taara kumaw ɲaami ko an bɛna réseau mɔgɔw kɛ journaliste non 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 anw ko denmisɛnninw b'a la ka baara min kɛ n'a cɛ man ɲi an b'u fara ɲɔgɔn kan comme u yɛrɛ ye an na an b'u deli k'u nɛgɛ k'u bɔ fɛn dɔw la parce que n'u ye kungo sɔrɔ an bɛ wele a la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko réseau mɔgɔ ye journaliste ye journaliste tɛ bi journaliste tɛ sini mais u bɛ se ka kɛ journaliste ye sabu mɔgɔ kalannenw b'u cɛ la minnu bɛ critères rempli n'an y'u dɛmɛ ne hakili la a ka ɲi anw yɛrɛ ma sabu u b'a la ka fɛn min kɛ bi a b'an ka baara tiɲɛ n'a b'a la ka n ka baara tiɲɛ an b'u lajɛ k'u t'u yɛrɛ ma ye wa donc o yɔrɔ jaabi yɔrɔ ye maintenant an wulila ka se bɛɛ ma hali tɔnkura min n'a sigira une semaine san ne ka sigili cɛ ne y'u wele n bɛ taa s'u ma u ma n jaabi mais baasi t'a la hali sini n'u b'a fɛ k'an reçoit Dante pɛrɛnnen don ka t'u nɔfɛ donc Dante maison de la presse tɛ maa gɛn a tɛ sɔrɔ ka maa gɛn ne nana n ye mun fɔ n ko nous on veut rassembler an tɛ kɛlɛ dɔn an tɛ wɔyɔ dɔn an nana an bɛna baara min kɛ c'est pour laisser des traces et que a ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an nana jama y'an bila baara min na an mɔgɔ lafiya de la k'a fɔ k'an bɛ téléso la ko n b'o kuma fɔ yan ne jɛɲɔgɔn ye ninnu ye mais tellement que n lamɔna majigi la ne ka mɔgɔ tɛ sɔn tuma dɔ la n ka sɔn fɛn bɛɛ ma hali ne den n'a bɛ so kɔnɔ ni ne y'a n bɛ taama n bɛ gɛrɛ a la a plus forte raison mɔgɔ min bɛ se ka kɛ n kɔrɔ filama ɲɔgɔn ye an ma mɔgɔ si écarté nous n'écartons personne maintenant an fana tɛ se ka to bolila mɔgɔ nɔfɛ dɛ ni fɛn o yɔrɔ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲini ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais ni fara ɲɔgɔn kan ma ni maa min ye ayiwa ala ka hɛrɛ kan bɛɛ d'accord sani ka ɲɛgɛn juru la na i tun bɛ kuma dɔ la haki voilà i b'i sɔn halisa non ayi n ta ye ko mɔgɔ d'accord maintenant haki ko in ye min ye haki sigilen an ni haki ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko fila dilan an ma bɛn min na fɔlɔ o kɛra arajo datugu kuma ye filanan o kɛra warisarako kuma ye arajo datugu kuma in sɔrɔla mun fɛ maa kɔnɔntɔn in sigilen an yɛrɛ ka maa saba b'a la an y'a fɔ haki mɔgɔw ɲɛna olu ko ni papier ti maa o maa bolo i ka arajo so bɛ datugu nka Mali papier ko in a ka ɲɛfɔ dɔw bɛ yen u ye télé arajo so dayɛlɛ ka san 10 kɛ fɔlɔ la i bɛ demande de kɛ a bɛ taa bila ministère de la communication na n'i taara demande bila ministère de la communication na ministère de la communication ani ministère de l'administration territoriale olu bɛ arrêté interministériel bɔ o ye autorisation dilen i ma i bɛ taa i bɛ t'i ka arajo so dayɛlɛ nka politique mɔgɔw nana ko in tiɲɛ sariya la fɛn dɔ t'a la u y'o k'a la ko autorisation provisoire t'a la donc sisan sani komi papier ka bɔ administration territoriale la ka taa ministère de la communication na o bɛ temps ta donc minnu mana ka na demande kɛ ministère de la communication kun bi secrétaire général bila ka autorisation dɔ signer ko provisoire sani dɔ in ka bɔ donc i bɛ taa ka taa baara kɛ n'o ye mais sariya m'o kuma fɔ o papier in taara k'o di mɔgɔ dɔw ma donc provisoire in tora mɔgɔ dɔw bolo ka san 10 kɛ or sariya yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni e ye demande kɛ ka tile 45 kɛ kana san 1 kɛ kana san 2 kɛ a ma fɔ baara kɛ a ma fɔ kana kɛ i y'a kɛ a ma fɔ i k'a datugu o tuma mun bɛ yen san arajo dɔ nana dayɛlɛ a ye papier ɲini a ye demande kɛ u m'a jaabi a seginna ka na Bamakɔ dossier bɛ traité la arajo nana t'o la ka mɔgɔw don baara la k'olu tɔgɔ sɔrɔ INPS la ka marché sɔrɔ hali État ka marché b'a la ka baara daminɛ ka san 10 kɛ a sigilen mɔgɔ dɔ bɛ yen a taara bɔ a ka dugu la ou bien Bamakɔ yan a donna ministre fɛ a bɔtɔ ani papier bɔra bon arajo dɔ nana sigi dugu la arajo bɛ san 10 bɔ dɔ bɛ yen kalo 3 o ka papier b'a bolo haki nalen sigi anw ka min ɲɛfɔ olu ɲɛna olu ko non
an ka sira t'o la papier b'i bolo a banna papier t'i bolo i bɛ datugu ne ko ni k'i b'a datugu i k'i se k'a bɛɛ datugu dɛ u ko non an tɛ sɔn an ko a y'a kɛ cas par cas ye malheureusement u m'an lamɛn donc ko hali ni radio dayɛlɛla ka san 10 kɛ ni papier t'a bolo papier de don papier tɛ a ka ɲi ne ko hey carte d'identité dɔ la dugu den dɔ koyi an ka lajɛ dɛ u ma sɔn bon n'a fɔra k'i ka jamanadenya bɛna dulon wolosɛbɛn na a tɛ wolosɛbɛn ɲini k'a di mɔgɔ ma ko to jamanadenya la mais n'a ka b'u bɔ jamanadenya la ko wolosɛbɛn t'u bolo a bɛ caman bila kɛrɛfɛ dɛ u ma sɔn d'accord an y'u deli k'u tɛ bɛɛ da donna kuma la ka dugu minɛ k'a kalaya ŋama bon papier ko in tɛ se ka jo sɔrɔ parce que jamana faama ko ka papier ɲini e ni papier t'i bolo i bɛ bɔ yen de o bon u nana ka na datuguli daminɛ u ye maa 2 to yen ne fana k'o de tɛ kɛ olu ye karamɔgɔw to yen ka politigimɔgɔw to yen an ko non an ko a kana a ko non a b'a bɛ de datugu bon na karamɔgɔ ko ni bonya b'a yɔrɔ politigimɔgɔw bonya b'a yɔrɔ mais an ko a bɛ datugu ka karamɔgɔ ka télé arajosow n'u ka télésow to yen ka n'a k'a bɛ tɔ datugu o tɛ ɲɛ o bon an ni hakili ka ɲɔgɔn faamuya fɔlɔ sɔrɔla o yɔrɔ senfɛ d'accord bon an fana wulila k'a fɔ n'a ye maa kelen da a bɛ bɛɛ de ta datugu karamɔgɔ ta tɛ to yen politigima ta tɛ to yen donc mankan fɔlɔ minnu wulila ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o senfɛ filanan min sɔrɔla ani ɲɔgɔn cɛ haki mɔgɔ nana kan ka wari dɔ sara tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra kan k'o sara furukɔnɔ bɛ taa dogi sara la a tɛ sɔrɔ e tɛ 1000 sɔrɔ moriya la k'e ka kɔlɔsi san 5000 bon o ka gɛlɛn donc an yɛrɛ nana f'u ɲɛna u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ a la bon an tora munumunu salo la ko non ministère de b'a décider ninnu de b'a décider bon tiɲɛ yɛrɛ la bon n bɛ sigi Irtel ɲɛmɔgɔ la waati min na sagesse min bɛnna sa o tɛna o waati an fana ye Mali arajoso bɛɛ lajɛlen synchroniser a don tile ma k'a fɔ mɔgɔ ye ko maa si kana sara donc o ko mɛnna sen na finalement an sigira an kumana dɔ bɔra wari la voilà donc boo ko mais tiɲɛ la mais ti woro sara dɛ parce que kɔlɛ bɛɛ banna kɛlɛ te bi mankan te min bɛ bi an ka jɛ k'an bolo ni ɲɔgɔn ma pour que yaro bon la se ka an ma yamari sama ma voilà tout ça d'accord a fɔ fo ɲɛna ko ne ma kɛlɛ ko kuma fɔ yan dɛ n'a kɛra woro mais chef la mɔgɔ de bɛna woro in sara bon monsieur Saba donc kuma yɛrɛ la fɛrɛ jumɛn dɔ bɛ aw yɛrɛ ka association a b'a fɛ ka mun yɛrɛ de kɛ d'accord Bokele an b'i fo association ni comme n y'a fɔ cogo min bureau kura sigira le 20 février bureau kura sigilen a ye hakilina caman de ta baara minnu kan ka kɛ pour que ka se k'o baara lawaleya an ko télévision fɛn fɛn parce que n'i y'a jateminɛ télévision 46 o de bɛ yen o de b'a ka fɛnw ka association kɔnɔ non o de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ 27 o bɛ Bamako kɔnɔ 10 ani 9 o bɛ région na donc 46 chaînes de TV bon pour que i ka se ka baara dɔ bɛ pour que i ka se k'a kɛ an y'a kanu ka taa bɔ télévision so bɛɛ la hakili la mɔgɔw ye o jaw ye an y'a daminɛ sunkalo kɔnɔna na donc an bɛ ka bɔ télévision kɔnɔ pour que ka taa lajɛ u bɛ ka baara kɛ condition jumɛn na baarakɛlaw yɛrɛ bɛ ka baara kɛ condition jumɛn na an bɛ se ka mun de kɛ pour que Mali télévision privée maliyɛnw bɛ fɛ ka kɛ cogo min a bɛ se ka kɛ ten cogo min n'o bɔra yen o bɛɛ kɔfɛ an bɛ sigi ka jateminɛ kɛ formation b'a la parce que hakili la minnu tɛmɛna o y'a fɔ an bɛ baara o baara la ni baarakɛlaw ma former a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc o ye an ka baara fɔlɔ ye a filanan ye min ye o de ye ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ télévision bɛ se ka jɛ ka messagew passer mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛna kuma Cherifla TV la mais télévision bɛɛ bɛ se k'a passer ɲɔgɔn fɛ Dante y'a fɔ o ye synchronisation ye hali jamanakuntigiw bɛ se k'o kɛ komi n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na cogoya min na donc n'o fana sera ka kɛ a ka ca Ala fɛ kuma ɲɛnama kumabaw dɔw bɛ yen jamanakɔnɔdenw bɛɛ bɛ a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ min fana bɛ yen o de ye mɔgɔ minnu ye télévision yɛrɛ dayɛlɛ parce que entreprise de don an yɛrɛ damaw ka se k'an yɛrɛ former parce que o kɔni o ye ko kɔlɔmayɔrɔ de ye kosɛbɛ parce que télévision mɔgɔ caman y'a dayɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛna ye k'a fɔ baara bɛ ye ka kɛ parce que i t'a dɔn fɛn dɔ bɛ ten n'i donna la i bɛ réalité caman y'a kɔnɔ donc an yɛrɛ damaw ka se ka a faamu an bɛ baara jumɛn de la o baara nin a bɛ se ka taa ɲɛ cogo di donc défiw ka ca mais a défi belebeleba yɛrɛ ye min ye maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo di hakili la yanni san 3 san 4 cɛ baara bɛ ɲa parce que 2018 élection min kɛra autorité de la communication a ye hakili la anw dɔrɔn tɛ i b'a sɔrɔ kunnafoni dila dɔw fana y'a sɔrɔ mais n bɛ se ka kuma an ta kan a ye télévision sow fo k'a fɔ élection ɲuman kɛra vraiment u bɛ an fo
Aki yɛrɛ fo kosɛbɛ parce que Aki sigi waati comme Dante y'a fɔ cogoya min na a ma nɔgɔ dɔɔni mais bi an bɛ se k'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn baw de don u b'an dɛmɛ an ka baara la a ka bon hakili ma san o san u bɛ taa télévision bɛɛ la ani radio pour que ka lajɛli kɛ baara bɛ ka kɛ condition jumɛn na salon an ye nin f'aw ye ɲina a bɛ togoya jumɛn na donc c'est comme u bɛ k'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna na an b'an profiter ka président ni a ka membre tɔ bɛɛ fo o la hali bi ka an dɛmɛ mais surtout an mago bɛ jamana ka dɛmɛ de la parce que an bɛ jamana ka baara de la n'o baara in sabatira Mali bɛ bɔ nɔgɔ la merci mais ɲininkali dɔ kɛra min ma jaabi téléphone cilaw fɛ ni kun se ka to ngo jaabi donc ko ni animateur min ye jamana nini jamana sariyaw sɔsɔ est ce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka plainte do a tigi kama ne hakili la kɛ dansago mɔgɔw kunbɛcogo minnu b'u la an y'o kunbɛcogoyaw fɔ u ka wuli ka se radio in direction na fɔlɔ ka tigilama wele parce que peut-être hakili la k'a fɔ k'a taara ka jamana dɔgɔya baara kɛ kangarida ka k'a la ni kangarida ma k'a la u ka hakili wele donc maintenant o jate ka fisa n'o tɛ ni maa kelen taara i yɛrɛ sɔrɔ ni plainte 200 yɔrɔ kelen ne hakili la o traitement yɛrɛ bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni quoi donc ka kuma maa min bɛ jamana dɔgɔya in na k'a dɔn k'a fɔ faso ɲan bɛɛ jɛ ye maintenant n'a tigilama taara k'a faamuya a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na kangari ka d'a baarakɛɲɔgɔnw ye min b'a la ka kɛ n'a bɛ a bɛ mɔgɔw ka fasodenya tɔɔrɔ mɔgɔw ni dugunikun tɔɔrɔ donc je crois que ni kumaɲɔgɔnya kɛra o ko la o bɛ sira sɔrɔ a la mais honnêtement quand on est un bon citoyen ni fɛn ka jamana min bɛn ma i bɛ se ka taa kube la dɛ Fofana voilà comme ça moi an bɛ kuma d'e ma ok an ka domaine kɔnɔna na n'o ye presse en ligne hakilina mun b'anw na o ye ka entreprise de presse en ligne yɛrɛ de créer ne taara jamana tɔw la ni y'u ka entreprise ye n bɛ keleya et pourtant waati la jamana tɔw minnu o inspiré Mali de ta la mais an b'a ye sisan a caman tɛmɛna an na an kɔni an ka objectif yɛrɛ dɔw ye ka entreprise de presse en ligne yɛrɛ créer mɔgɔw k'a dɔn i n'a fɔ ni an b'a ka serifulaso la bi n'i yɛrɛ nana k'aw ka yɔrɔ ye a b'i nimisi wasa don dɔ n'i taara anw fɛnɛ ka presse en ligne dɔ la i k'a fɔ vraiment les Maliens u bɛ baara la o de y'a to an b'o baara daminɛ mɔgɔw ka bɔ reprise des articles là c'est-à-dire ka site créer dɔrɔn ou bien ka web TV créer ni journaux ye fɛn min bɔ ka segin o kan mais i yɛrɛ ka production kɛ kana da production ma mais personnel ka k'i bolo jama ka k'i bolo i bɛ baara kɛ ni mun ye et puis mun bɛ kɛ administrateur mun b'a yen nɔ u k'a essayer ka filtrage kɛ ka modération kɛ commentaire la o y'an ka défi dɔ ye bi ka relever parce que an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ale dafara ni tɔw ta ye mun ye réaction bɛ se ka k'a la i n'a fɔ téléphone ci bɛ taa mais dɔw bɛ yen u bɛ commentaire kɛ o commentaire kɛlaw u b'i dɔgɔya hali ni ɲuman sɛbɛn u bɛ se ka kɛ juguman ye mais il faut que an ka mɔgɔw former u ka filtrage kɛ commentaire la ni mɔgɔ dɔ nenina u k'a supprimer an yɛrɛ bɛ baara dɔ kɛ an bɛ worobo dɔw bila baara la mun ye neni ye mais o worobo bɛ tubabukan ni anglais de dɔn mais dɔw bɛ se ka dɔw bɛ neni kɛ bamanankan na o bɛ tɛmɛ worobo kan bon maliyɛn bɛ se fɛn bɛɛ la hali bamanankan na an sera ka neni dɔw bali mais an y'a ye dɔw b'a sɛbɛn f'u bɛ trait d'union k'a la a bɛ worobo kunkolo ɲagami a bɛ tɛmɛ o y'an ka défi ba dɔ ye vraiment parce que e ye baara kɛ ka ɲɛ dɔ bɛna n'i ye papier ɲuman sɛbɛn Banjugu kan dɔ bɛ se ka na commentaire dɔ k'a la mun ye contraire ye an kɔni an bɛ fɛ ka baara k'o kan kosɛbɛ mais o tɛ taa ni formation kɔ o de y'a to an bɛ fɛ ka an sinsin formation na an ka yɔrɔ formation fanga ka bon i y'a jateminɛ kuma bɛɛ n'i y'a appel lajɛ an bɛ formation na parce que domaine min don a bɛ évoluer n'i bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ don o don fɛn kura de bɛ na n'i ma journaliste formé ka bɛn n'a ye o bɛ taa k'i to o de y'a to multimédia contenu an bɛ formation k'a la kuma bɛɛ surtout administrateur parce que anw fɛ administrateur de bɛ fɛn bɛɛ kɛ a kana to ka kunnafoni dɔw bila ten nɔ bon sɔɔni an kan ka charte dɔ n y'a ɲɛfɔ Banjugu anw yɛrɛ charte dɔ élaboré depuis 2019 mais an ma a signé fɔlɔ mais n'Ala sɔnna ma ni Banjugu na partenaire dɔ ɲini ka d'a ma an bɛ charte in signé dans peu de temps pour que i kana fɛn dɔ bila ten i kana fɛn dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni y'a fɔ cogo min également 2018 élection na a k'i lettre de félicitation ci anw yɛrɛ ma parce que élection wagati i b'a dɔn comme on le dit en français on ne peut pas fléchir les cœurs comme les genoux mankan tun bɛ siya fila ni ɲɔgɔn cɛ
an y'a ye siya dɔw ye article ethnique dɔw kɛ parce que u yɛrɛ ta y'u ka bɔlɔlɔ sanfɛla ye ne ye weleli kɛ n y'a supprimer n tilala ka communiqué kɛ ka a fɔ mɔgɔ ye bon an y'o damadɔw kɛ Aki ko au moins u y'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara la u y'an félicité baara taabolo ɲuman na o de y'a to an fɛ ka charte kɛ pour que aujourd'hui mɔgɔ k'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen a tɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'i ye professionnel ye i ye kunnafonidila ye i m'a ye o de y'a to bi an bɛ kɛlɛ la i bɛ bɔ i den ka saya kalama réseaux sociaux kan ou bien internet kan k'a sɔrɔ a yɛrɛ somɔgɔw ma informé i bɛ su dɔ cɛjugu ye dɔ kɛra kɔsa in na parce que ne y'a fɔ don dɔ n ka débat la internet la fɛn jugu de bɛ ka di mɔgɔw ye n'a fɔra ko tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ b'o fɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ o de y'a to a fɔ ma fake news créela n'o ye fake news yɛrɛ bɛ kɛ spécialement pour que ka audience sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ c'est pas vrai o de ka di mɔgɔ ye o de y'a to an bɛna charte dɔ kɛ pour que an bɛ se ka dan siri ninnu na au moins ni mɔgɔ caman formera n'olu ma ninnu publier a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ dérive la vous voyez o de y'a to vraiment charte in a b'an ka programme na dans les jours à venir bɛɛ k'a signer au moins pour que Mali yɛrɛ bɛ se ka to basigi la et puis an ka sinankuya n'an ka kɔrɔya ni buraya o bɛ se ka sinsin cogo min ka sɔrɔ an ma taa sigi ka kɛ ɲɔgɔn buruja ye réseaux sociaux kan. Ok Basiriki. D'accord, ok. Comme an ka kuma daminɛ formation in de la franchement ni association fɛn o fɛn ta i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ kumana amateur kumana formation kan appel kumana kan maison de la presse yɛrɛ fana sigi kun ba ye formation ye bon ASEP fana la anw nalen an y'a essayer k'a fɔ an bɛ formation de don ba la fɔlɔ parce que il faut que baara in ka ɲɛdɔn hali a ɲɛdɔnnen don mɔgɔ minnu fɛ kuma dɔ la il faut que u kana u sigi an ka hakilinajuguw kɛ o an b'o de wele ko rappel quoi i bɛ taa sɔrɔ voilà éthique déontologie c'est vrai o b'a dɔn mais kuma caman n'an nana ka na an ka mɔgɔkɔrɔw lasigi olu ka kumaw ye u tun bɛ baara kɛ cogo minnu na pour que baaraw bɛ se ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo ka to ka ɲɛfɔli k'o la i b'a ye bɛɛ bɛna k'i ka tata tɔmɔ a la hali kuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ ne sigi u fɛ pour que n bɛ n ka tata tɔmɔ a la parce que kuma caman ni journaliste cɛkɔrɔbaw bɛ kuma i b'a faamuya k'a fɔ danfaraba b'u ka baara kɛcogo na an ta ni ɲɔgɔn cɛ donc o y'a fɔlɔ ye bon on est des entreprises de presse et puis anw ye patron de presse de i b'a fɔ u b'an wele cogo min na voilà donc journaux de y'anw taw ye maintenant pour que journal ka bɔ musaka ko de don mais an bɛ k'an jija cogo bɛɛ la pour que o environnement économique o bɛ se ka kɛ environnement sain ye cogo min na il faut pas que a ka kɛ i b'a fɔ Basiriki ni Banjugu bɛ ɲɔgɔn na ou bien ani Moro bɛ ɲɔgɔn na kow ka nɔgɔya kow ka se kan ka se ka nɔgɔya journaux sérieux bɛɛ ma je dis bien les journaux sérieux parce que vraiment baara mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu cɛsirilen don kosɛbɛ il faut que olu bɛɛ ka taa volet kelen na k'a dɔn k'a fɔ journal de l'opposition tɛ yen wa journal du pouvoir tɛ yen journal ye journal de ye wa organe de presse bɛɛ ni dɛmɛ ka kan parce que an y'a ye fɛnɛ n'i y'a ye journaux dɔw bɛ wuli u bɛ fanga dɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ olu privilégielen don ka tɛmɛ tɔw kan il faut pas que o ka kɛ o ka dabila an ka combat belebele o ye pour que bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ. La dépénalisation an b'o kɛlɛ la ni maison de la presse ani maison de la presse faralen don ɲɔgɔn kan pour que les délits de presse là vraiment u ka se ka dépénaliser journaliste kana minɛ a ka baara kama bilen quoi a ka baara je dis bien a ka baara kama n kan tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ Banjugu ɲumana n'i taara ka taa i da ɲagami misi suɲɛko kuma la ou bien batako kuma la an kan t'o ma an ko i ka baara kɔnɔna i ka sɛbɛn ta i ka fɔta franchement an b'an jija cogo bɛɛ la o ka se ka dépénaliser parce que journaliste tagayɔrɔ tɛ kaso bonba kɔnɔna ye ɲangi cogo wɛrɛw bɛ yen minnu ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan mais hali o yɛrɛ fɛnɛ la an t'o pisiw di magistratw ma u ka bɔ o kalama fɔlɔ quoi voilà justement bon maintenant messagerie ko n tun ye n da se o ma comme quoi baara fanba kan ka kɛ ten fɛnɛ pour que journaux kana dan Bamako dɔrɔn maliyɛn bɛ Kayi a k'a dɔn k'a fɔ mun sɛbɛnna bi nin journal fɛ nin wagati kɔnɔ o fɛnɛ o ka kan kosɛbɛ maintenant journal yɛrɛ création n tun ye n da don o la k'a fɔ mɔgɔ min mana wuli dɔrɔn a tigi bɛ se ka taa procureur bara n'aw ka di a bɛ récépissé d'i ma il faut que o de ka bɔ a la fɛn bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɛ avant que papier bɛ di kuma dɔ la u ka anw yɛrɛ da don a la o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman nɔgɔya bon maintenant salaire
ko o tɛ ɲa ni convention kɔni tɛ ni convention collective comment on appelle o tɛ ɲa fo aide à la presse ka indexé n'o kɛra convention collective o bɛna kɛ diyagoya ye wa organe de presse bɛɛ b'a ka journalistes sara minnu b'u sara ka kɔrɔ olu na dɔw fara o kan minnu tɛ yen k'a fɔ k'olu ma se sara ni fɛnw kɛli ye fɔlɔ bon maintenant mun bɛ texte kɔnɔ vraiment olu b'o wakilu dɔw la fɔlɔ quoi voilà donc c'est un peu ça bon i ka kuma la kama par exemple na kuma kun cɛ folikan jumɛn de b'o k'a lase Cherifula filɛbagaw ma voilà donc franchement yanni an ka se Cherifula fobagaw ma hakilina jigin dɔw bɛ yen f'an k'olu kɛ ɲɔgɔn ye o ye Bandaw ni Mokhtar Wani ko 2018 2019 en 2020 aide à la presse a ma tɛmɛ presse fɛ fɔlɔ. Et l'aide à la presse là, c'est quelque chose fait instauré là depuis 1996. Waoukou Djidja ou Toko Canada histoire là, parce que il y a sous-région d'Ota. Par exemple, quand tu prends la Côte d'Ivoire, c'est des milliards qu'on donne aux organes de presse pour qu'effectivement Barab Sekake Toumina Noya Kono. Donc, au Akilna Djigi, Amboke. Ka Cherifula fo ka débat sigi bamanankana angana anga kuma malien den be ka tata sura la vraiment au folie dans tout là. D'accord. Voilà, merci. Bandigo Naté. Folie follow ye Cherifula tay parce que an ye kunafondi la nyamoro ye a mancan don caman yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ an bɛna kunnafoni di i b'a sɔrɔ an bɛ communiqué de kɛ nin kɛra tan mais ka na hami ni tɔɔrɔ ni yɛrɛ min bɛ an yɛrɛ ni kan an ka se ka n'o fɔ a fɔyɔrɔ la bon vraiment aw sara t'an bolo nin na an b'aw fo an b'aw waleɲuman dɔn nin diyara an ye kosɛbɛ maintenant n bɛ yan tɔn fila tɔgɔ la tɔn duden ani duba o ye urtel tɔgɔ ye n bɛ urtel ɲɛmɔgɔya la bi tulo gɛlɛya sigi tɛ ko donna ɲɔgɔn kɔnɔ mandat banna très prochainement ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan n'a musaka ko n'a fɛnw ye an bɛna n teliya ka congrès organiser walasa nouvelle génération dɔ ka se ka na baara in daminɛ ne ka n consacrer ka maison de la presse in na baara ka se ka kɛcogo ɲuman na mais a ka di n ye o congrès prochain na n ka lajɛ télésow ka tɔn minnu bɛ yen k'u fana lajɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an hakililaw sɔrɔ walasa an bɛ se ka urtel solide dɔ sɔrɔ min bɛ se ka sigi ka ɲɛ ka fisa ni télé dɔ b'a damana radio b'a damana télé dɔ bɛ yan fɛ o hin ça n'arrange personne en tout cas an b'an gɛlɛya cogo bɛɛ la pour essayer de rassembler avant que ka urtel to nouvelle génération bolo ka sɔrɔ k'an consacrer maison de la presse. Madame monsieur Samba ye nin faamu fo fana kumakan laban b'i bolo sama ka kuncɛ. Non, il y a pas de problème. Kumakan laban min ne bolo an ka foli bɛ se aw ka téléso ɲɛmɔgɔw ma parce que ne yɛrɛ bɛ débat kɛ télé caman na mais an bɛ temps sɔrɔ nin na ka an hamina fɔ kosɛbɛ honnêtement et puis mun b'an dusukun na hakili na an b'a bɛɛ fɔ dans la plus grande courtoisie an b'aw yɛrɛ fo la et puis ne bɛ kumakan filanan min d'o kan o ye k'a ɲɛsin autorité ma u kana presse kɛ u ka ennemi presse ye démocratie ka vitrine de ye jamana o jamana a ka démocratie bɛ mesurer n'a ka presse de ye vraiment u kana an k'u ka ennemi ye an y'u baara kɛ ɲɔgɔn de n'u siranna presse ɲɛ a bɛ na ni climat de méfiance ye voyez comme n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min u ka an kɛ u ka an ka 4e pouvoir in u k'a di an ma sabanan ne b'a fɔ an baarakɛ ɲɔgɔn ye bi bi na qu'il soit très professionnel ne tora ka RFI lamɛn rarement tɛ Mali journal ni fɛnw mɛn a la mais bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw de ka journalw mɛn u b'olu de review kɛ alors anw yɛrɛ kungo la o de y'a to ne b'a ɲini an confrères fɛ vraiment baara in na u ka professionnalisme kɛ pour que nous aussi on puisse être compétitifs dans la sous-région. Okay. Merci beaucoup. Merci. Monsieur Samba Koulibaly. Ok, merci beaucoup. Il faut qu'on se fasse. Quand la gang ni fait, wati be ni nyona ko se ka ke. Ambo ngini efe e ga se ga andeme. Anga kuma ko ga se yoro la yoro mu ansigile na kuma na se to gamina. Kakla ka comme président a fɔtu ka minɛ association minnu bɛ yen presse écrite bɛ yan ligne bɛ yan télé bɛ yan an bɛɛ ka jɛ an ka maison de la presse dɛmɛ objectif ba min b'u bolo a bɛ se ka atteindre cogoya min na parce que n'o kɛra dɔrɔn Mali kunnafoni a bɛ sigi ka ɲɛ branche bɛ se ka kɛ yen nɔ mais branche ba an bɛ k'u dɛmɛ u ka baara ka se ka ɲɛ u bolo télévision privée bɛ na waati min comme aw b'a dɔn Mali kɔnɔ Maliens tun bɛ kɔkan télé de lajɛ mais bi
n'i donna du 10 kɔnɔ i t'a sɔrɔ du 8 bɛ yen nɔ a bɛɛ ye Mali télévision de ye donc o kɔrɔ Mali bɛ lajɛ ni Mali lajɛra a bɛ dɔn n'a la dɔnna ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na o bɛ se ka sɔrɔ n bɛ se ka min fara o de ye k'a ɲini hali bi premier ministre fɛ ani ministre de la communication parce que an m'a dɔn a bɛ hakili la nin fila bɛɛ bɛ se ka gérer SMTD parce que ni télévision sigira u jagoyalen de don ka baara kɛ ni diffuseur dɔ ye n'o ye SMTD voilà ou bien TNT mais fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ baaraw ma ban ka se fo yɔrɔ dɔ la mais télévision dun bɛ 1,100,000 de sara kalo kalo bon kabini coronavirus donna u ye a lajɛ ka promo kɛ ka kɛ 590,000 ye donc taxe sen b'a la a ka girin kojugu jamana bɛ réalité min kɔnɔ crise politique bɛ yen crise sanitaire bɛ yen nɔ donc olu sarali kalo kalo a ka ca mais jɔn de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na o de ye premier ministre ou bien ka ministre de la communication ye donc ka tila k'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni télé privé ye parce que télé privé bilalen bɛ u yɛrɛ ma k'a sɔrɔ u ma sigi o kama donc u ka essayer ka contrat signer ni télé privé ye pour que u ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na maliyɛnw ka lafiya n bɛ se k'a datugu ni min ye o de ye hali bi ka télé filɛbagaw fo minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka association membre minnu b'a kɔ télévision fɛn fɛn b'a kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo invité fɛn fɛn n'an sigira a kɛra k'an bɛ somɔgɔ kelen de ye wa o kelen de fɛnɛ don an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali bɛ se ka avancer merci beaucoup. Merci vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a yira la k'a fɔ invité mo tun b'an bolo yan bi su in na a bɛɛ ye kunnafonidila ɲɛmɔgɔbaw de Sanba Kulubali ale tun b'an bolo kɔrɔ yan n'o tɛmɛna ka bɔ Banjugu Dante o fana tun bɛ yan Basidiki Ture o bɛ yan ani Modibo Fofana o bɛɛ tun bɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment merci mais baara la an se ka wuli tant que ni mun y'an dɛmɛ ka baara kɛ an b'olu fo an bɛ taa Bangoni na Bangoni commission de gestion an b'o membre bɛɛ fo ka to k'an ka directeur fo directeur Chérifula Ousmane Sogore ka bɛɛ fo ani ensemble direction commerciale marketing ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛna Borobabugu yan responsable technique Bouya Kulubali an bɛ fo k'i walima dɔn Mohamed Keita production Adama S Kulubali an b'ale fo Jabati ale b'a kɛrɛfɛ n'an bɔra Musa Bala Traoré an b'ale fo n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka taa rédacteur en chef mun ye Musa Fɔnba ye an b'a fo ka walima dɔn n'o bɔra régie mun ye Saka Kulubali Aboubacar Traoré NB an b'i fo ani Didi Bokoum an b'a bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na an ka gardiw mun bɛ duguma k'an kɔlɔsi an b'o fo chauffeur mun b'a ta ka taa an bila an ka so an b'o bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment ko bɛɛ n'i ka fɛn la donc an ka musokɔrɔba don o don a bɛ lamɛn a bɛ dugawu k'an ye mun ye Asa Sɛnpara ye k'an b'a fɔ ko Nayini Sotiba Seyi k'a fɔ ka Dramane Traoré fo Banama place la k'a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara a k'an bɛn vraiment merci beaucoup n b'a dɔn a tɛna dan ni dɔrɔn ma don n'a nata la ni kunnafoni wɛrɛ bɛ yen c'est la famille dayɛlɛlen na